Inna Allah Ala faliqul habbi ale de ye fɛnkisɛ cibaa ye wan nawa ani tamaro kolo, fɛnkisɛ dannifɛnw, n'i y'a dan k'a pɛrɛn k'a falen, Ala de b'o kɛ. Tamaro kolo, n'i y'a lajɛ, i b'a fɔ ko bɛlɛkisɛ don, nka n'i y'a dan, a bɛ falen ni ka tamaro jiri bɔ a la dɛ. Wa o kɛbaa ye Ala de ye. Yukhrajul hayya min al Ale bɛ ɲɛnama bɔ su la. Wa mukhrajul mayyiti min al Ala de ye hayy su bɔbaa ye ɲɛnama na dɛ. Ni i kan k'a dɔn k'a fɔ n'i sara, i bɛ kunu. Sabu ɲɔkisɛ mana ja, a sara, n'i y'a dan, a bɛ falen tugun, a tɛna a kunu. Tamaro kolo, su don, n'i y'a dan, a bɛ falen. Sɛfan, su don, n'a tɔrɔla, sɛden bɛ bɔ a kɔnɔ. Sɛ yɛrɛ ɲɛnɛman don, nka fan bɛ bɔ ale la, o ye su de ye. O la, Ala de bɛ ɲɛnɛma bɔ su la, a bɛ su yɛrɛ bɔ ɲɛnɛma na fana. O la, n'i sara, i k'a dɔn i bɛ kunun dɛ. Dhalikum Allah. O baara ninnu kɛbaa ye Ala de ye. Fa anna tufakun. Cogo di n'a bɛ jɛngɛ ka bɔ Ala ma? Faliqul isbahi. Dugusɛjɛ cibaa, sabu su mana se, fan bɛɛ bɛ fin. Ala de bɛ na ni yeelen ye ni ka kabakolo jɛya dɛ. Wa ja'ala al-layla sakanan. A ye su kɛ ɛsikali waati ye, ka su kɛ sabati waati ye. Bɛɛ bɛ taa i ka dayɔrɔ sɛgɛrɛ ni ka t'i lafiya. Wa shamsa. Ala ye tilekisɛ kɛ Wal qamara. ka kalo kɛ. Husbana. Olu kɛ jateminɛ fɛn ye. Dɔw b'u ka jateminɛ kalo fɛ, dɔw yɛrɛ b'u ka jateminɛ tile fɛ. Dhalika taqdirul azizil alim. O bɛɛ ye se masa ka latigɛ fɛn de ye, min ye dɔnni masa ye. Bɛɛ n'i ka jateminɛ fɛn. Han, tiletigiw, olu b'u ka jateminɛ tile fɛ. Awa, su silamɛw b'u ka jateminɛ, awa, kalo fɛ. Nka a bɛɛ ye Ala ka jate sigilen de ye dɛ. Wa huwa alladhi. Ale de ye masa ye. Ja'ala lakum an-nujuma. N'a ye dɔlɔ kɛ aw ye. Litahtadu biha. Ka kana tɛ n'u ye. Fi dhulumatil barri. Gɛrɛ dibi fɛnw na. Wal bahri. Ani ba dibi fɛn kɔnɔ. Qad fassalna al-ayati. Nana an y'aw faranfasiya. Liqawmin ya'lamun. Mɔgɔ ye mun b'a dɔn dɛ. Dɔlɔ dankun bɛ dɔlɔ la, n'o fɔra an ye, o ye dankun saba ye. N'a bɛ baw kan, kɔgɔjiw kan, a bɛ taama su fɛ ni dolo de. N'a sɔrɔ n'a bɛ taa kɔrɔn fɛ, a bɛ kɔrɔn dolo lajɛ ka tilen o ma. N'a bɛ taa tilebi fɛ, a bɛ tilebi dolo lajɛ. N'a bɛ taa fan min fɛ, a b'o fan dolo de lajɛ. N'a bɛ sahara kɔnɔ, n'a bɛ taama, cɛncɛn ka kala tile fɛ, mɔgɔ tɛ se ka taama. Sahara kɔnɔ mɔgɔw bɛ taama su fɛ dɛ. Jiri tɛ yen, sira tɛ yen, u bɛ dɔlɔ de lajɛ. N'a bɛ taa dugu min na, ni kɔrɔn dɔ, a bɛ kɔrɔn dɔlɔ lajɛ, a bɛ taama o fɛ f'a bɛ taa dugu in ye. Ɔ, Ala ye dɔlɔ danko min f'an ye, o ye danko saba ye: ka yɔrɔ dɔn n'a ye, ka waatiw dɔn n'a ye, wala dɔlɔ k'a kɛ ka kabakolo masiri. Sufɛ, n'i ye kabakolo lajɛ, dɔlɔ bɛ yɛlɛ yɛlɛ, mɛnɛmɛnɛ a kɔnɔna na, a bɛ kabakolo masiri. A ye sabanan min fɔ, k'a kɛ takuru ye, sɛtanɛ, jinɛ sɛtanɛw ye, jinɛ sɛtanɛ min bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan ka taa kabakolo la k'u bɛ taa malikaw ka kumaw mɛn. Malikaw bɛ dɔlɔ takuru bon u ma k'u jeni n'o ye. O la, dankun saba in de fɔra dɔlɔ kibaruya la. Nka maa minnu bɛ filɛli kɛ u ka dɔlɔ la k'a fɔ n'i wolola nin dɔlɔ in na, i bɛ kɛ garijɛgɛtigi ye, n'i wolola nin dɔlɔ in na, i bɛ kɛ sima ye, n'i wolola nin dɔlɔ in na, i bɛ kɛ masakɛ ye, nkalon don dɛ, tiɲɛ t'a la. Dɔlɔ ma da o kama, dɔlɔ ma na filɛli kama. Dankun saba, Ala y'o de fɔ, o saba de filɛ nin ye. Wa huwa alladhi. A ye Ala de ye masa ye. Ansha'akum. N'a y'aw dan. Min nafsin wahidatin. Ko ni kelen na, n'o y'an fa Adama ye. Wa mustaqarrun. Sabati yɔrɔ. Wa mustawda'un. Ani lasago yɔrɔ, a bɛ falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ. I lasagolen kun bɛ, i sabatilen kun bɛ i fa kɔkolo la, i bɛ bɔ yen, i bɛna taa lasago i ba denso kɔnɔ. I bɛ bɔ i ba denso kɔnɔ, i bɛna sabati diɲɛ kɔnɔ. I bɛ laban ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, i bɛ taa lasago kaburu kɔnɔ. I bɛ laban ka bɔ kaburu kɔnɔ ka taa sabati lahara. O ye selen ye dandugu. Ɔ ala ko a bɛ falen falen ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Sabati yɔrɔ, lasago yɔrɔ, sabati yɔrɔ, lasago yɔrɔ, f'i bɛ taa se lahara. قد فصلنا الآيات Ɲana an y'a faranfasiya لقوم يفقهون. Mɔgɔ ye mun b'a faamuya. وهو الذي Ale ala ye de ye masa ye أنزل من السماء ماء n'a ye ji jigin ka bɔ san na. فأخرجنا به نبات كل شيء An ye fɛn bɛɛ lajɛlen falen fɛn bɔ ni ji de ye dɛ. فأخرجنا منه خضرا An ye den kɛnɛlamaw bɔ ni ji ye. نخرج منه حبا An bɛ fɛn kisɛw bɔ ni ji in sababu ye. متراكبا A fɛn kisɛ dɔw olu kɔ ka yɛlɛlen don ɲɔgɔn kan. ومن Ni النخل ye awa kabakisɛ ye, a bɛ kɔ ka yɛlɛ ka bila aran na, i b'a fɔ ko dɔ de y'a bila aran na. N'i ye rɛzɛn lajɛ, n'i ye tamaro lajɛ, a bɛ tɔn, a denw bɛ tɔn ɲɔgɔn kan. ومن النخل من Ani tamaro yɛrɛ طلعها قنوان kabini awa a kuru la, a sinbara, tamaro mana sinbara bɔ, a bɛ awa sɔrɔ ka denw kɛ o la. دانية Awa denw b'a la mun ka surun duguma. Tamaro dɔw bɛ den kɛ k'a sɔrɔ hali ma janya, o den bɛ komi ka da duguma, o dɔw yɛrɛ bɛ bɔrɛ k'a la. وجنات Ani nakɔforow من أعناب kabini rɛzɛnw na والزيتون ani zeyituna ani والرمان romana, n'o ye gɛrɛnati ye. مشتبها A dɔw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ, وغير a متشابه dɔw bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. انظروا Aw ka filɛli kɛ إلى ثمره ka taa yiriden ma إذا n'a ye أثمر den kɛ a n'a وينعي mɔ. Aw k'a lajɛ dɛ, danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Yiriden ninnu, ji kelen de b'a bɛɛ min, nka dɔ na kunaya, dɔ na ja, dɔ na kumu. Sanji kelen de y'a bɛɛ min, kɔlɔn kelen ji de y'a bɛɛ lamin. Munna u damu ma kɛ kelen ye? Wala n'i ye yiriden lajɛ, a daminɛ, a denyɛrɛnin yan'a ka kɔgɔ, han, n'i y'a ɲimi, a bɛ se ka kunu. Mangoro, i y'a dɔn a ka di, n'a mɔna, i b'a fɔ dɔ de ye sukaro k'a la, han. Nka a gɛrɛ a mɛrɛni, n'i ye a misɛnmaninw fara fara ɲɔgɔn kan k'i da fa la k'i b'a ɲimi, a bɛ se ka kunu? A tɛ ku i la. Ɔ ala ko aw k'o lajɛ, den daminɛ ani n'a mɔna, danfara min b'olu ɲɔgɔn cɛ, nin kunama in, han, ɛ o de nana kɛ nin fɛn dumanba in ye. Jɔn de nana sukaro k'a la? Yiriden ninnu sukaro, jɔn de b'a dɔn a la, han, k'a ja, k'a bɛn, k'a sukaro bɛn, han, jɔn de y'o kɛ? Nin ye kabako de ye dɛ. I bɛ ala dɔn ni ninnu de ye. Ala bɛ dɔn n'a ka danfɛnw de ye, a n'a ka kabako. Masa min y'o kɛ dɛ, o de ye ala ye. Baara baara ni ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ, ni ɲɛ tɛ kɛ i b'a ala la, o ye ala ka baara de ye. Kana o di jɔn ma dɛ. Han, ɲɛ tɛ kɛ b'a la fɛn fɛn la, ɲɛ tɛ maa na ka fɛn fɛn kɛ, o bɛɛ ye ala ka baara de. Den, ala de b'a di. Sanji, ala de b'a nati. Garijɛgɛ, ala de b'a nati. Ninnu fura tɛ maa bolo dɛ. Ayi, ninnu ye ala ka baara de. إن في ذلكم لآيات Kabako caman b'olu la لقوم mɔgɔ ye يؤمنون. mun bɛ limaniya dɛ. وجعلوا لله شركاء الجن Ala ko ye jɛɲɔgɔn kɛ ala ye, n'o ye jinɛw ye. Aa, adamadenw, u ye jinɛw de kɛ ala jɛɲɔgɔnw ye وخلقهم k'a sɔrɔ ala de ye jinɛw dan dɛ. وخرقوا له بنين وبنات O ye awa denkɛw nkalon tigɛ ala ye ani denmuso ka bɔ. بغير علم. Yahudiyaw ko ko Uzeri ye ala den de, Nazaraw fana ko ko Isa ye ala den de, awa Kurɛsiw fana ko ko malikaw ye ala denmusow de ye dɛ. Ala ko k'u ye denkɛw di ala ma ni ka denmusow di ala ma k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ ye dɛ. بغير علم. K'a sɔrɔ a ma kɛ ni dɔnni ye. سبحانه Kɛnɛ bɛ ala ye, وتعالى a so a sekɔrɔtalen don عما ka يصفون. bɔ fɛn ma o bɛ min mankutu jugu kɛ. Ala ka sani den sɔrɔ ma, den tɛ ala bolo, a cɛman t'a bolo, kuma t'a musoman ma. بديع السماوات Sanfaraw danba, والأرض dugukolo danbaga, أنى يكون له ولد cogo di ni den bɛ k'o ye ولم تكن له صاحبة؟ Jɛnyamuso yɛrɛ t'a bolo. N'i y'a mɛn den, o tɛ ni muso b'i bolo wa. Jɛnyamuso tɛ ala bolo dɛ, ala kelen don. وخلق كل شيء Ala de ye fɛn bɛɛ lajɛlen dan. وهو بكل شيء Ale de ye عليم. dɔnbaa ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. ذلكم الله Ani nin baara ninnu kɛbaa ye Ala de ye. Aw ربكم mari. لا إله إلا Fɛn tɛ هو wa ale Ala. خالق كل شيء Fɛn nin bɛɛ lajɛlen danbaga don. A ye فاعبدوه Ala bato. وهو على كل شيء Ale de ye وكيل sanga ye fɛn bɛɛ lajɛlen ma dɛ. لا تدركه الأبصار Ɲɛnafilɛliw tɛ Ala sɔrɔ. وهو يدرك Ale de ye الأبصار ɲɛnafilɛliw sɔrɔ dɛ. وهو اللطيف Ale de ye الخبير hinɛ kelen masa ye. Ale de ye dugulen masa ye. Aa, nin aya in n b'a jira k'a fɔ Ala t'i ye an ka nin dan cogo in na dɛ. Aa, danfɛn si ma Ala ye fɔlɔ. Malika m'a ye, ciden m'a ye, maa ɲuman m'a ye, kuma tɛ maa jugu ma. Ala ko ko ɲɛw tɛ Ala ye dɛ. An bɛ Ala ye don jumɛn? Mɔgɔ ɲuman bɛ Ala ye lahara don na. Aa, nka diɲɛ na yan nɔ danfɛn ma Ala ye dɛ. Sutura 70000 o de bɛ Ala n'a ka danfɛnw cɛ. Ni kelen bɔra a la dɔrɔn a ka nɔrɔ bɛ danfɛn bɛɛ jeni. Ala yeli tɛ ko danfɛnw na an bɛ dan cogo min na nin ye a yeli tɛ ko an na. Aa, maa min b'a fɔ k'a fɔ awa ɛɛ ko ciden ye Ala ye tiɲɛ kuma tɛ dɛ, tiɲɛ kuma tɛ. Ayisa ko k'u ye nkalon tigɛ, ko nkalon don, ko Ala yɛrɛ ye min fɔ o b'an bɔ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ciden ka sanayɛlɛ so ko a ye a mari ka kabakobaw ye. A ma fɔ a ye a mari ye dɛ, o ye mɔgɔ de ka kuma ye. Nka k'a fɔ ciden ko a ye Ala ye, an tiɲɛ kuma tɛ. Hali dɔ delila ka ciden ɲininka ko a ye Ala ye wa? A ko nɔrɔ don k'ale b'a ye cogo di? K'ale b'a ye cogo di? Tiɲɛ kuma tɛ dɛ. K'a fɔ ciden taara ko fo a taara ani Ala yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. A ni Ala kumana kɔni kabakolo la, Musa n'Ala kumana k'a to dugukolo la, nka a ma ye dɛ, tiɲɛ kuma tɛ. Naam. قد جاءكم بصائر Ɲana dalu jɛlenw nana o ma من ka bɔ ربكم mari yɔrɔ. فمن أبصر Ni maa min ye tiɲɛ ye k'a baara, i b'i yɛrɛ de ye dɛ. ومن Ni عمي maa min fiɲɛna, i فعليها ka fiɲɛni a tɔɔrɔ b'i yɛrɛ de kan dɛ. Ɲɛ kɔni fɔra i ye sa, n'i b'a minɛ a minɛ, n'i t'a minɛ i b'i yɛrɛ de kan dɛ. وما أنا عليكم بحفيظ Ne tɛ kɔlɔsibaa ye aw ma dɛ. وكذلك O cogo de la نصرف الآيات an bɛ dakuruɲɛw yɛlɛma yɛlɛma. وليقولوا N kɔtɔ n'a fɔ درست ko ciden kalanna, ولنبينه n kɔtɔ n'a bange لقوم mɔgɔ ye, u b'a يعلمون dɔn dɛ, u b'a dɔn i ma kalan dɛ. Aa, Ala y'i kɛ ciden de ni ka wahayi d'i ma. اتبع ما Tugu fɛn kɔ أوحي إليك min sira kɛra kabi ma من ربك kabi mari yɔrɔ. لا إله إلا هو Fɛn si tɛ fɔ ale Ala. وأعرض عن I k'i المشركين kan ka bɔ filankafow ma dɛ, kana filankafow jate dɛ, kan'u jate. I kan ka b'u ma. ولو U tɛ شاء tiɲɛ kan dɛ, u bɛ nkalon de kan. ولو شاء الله N'Ala kun y'a kanu, ما u kun أشركوا tɛ filankafɛn in kɛ dɛ. وما جعلناك عليهم Wa an bɛ kɛ حفيظا kɔlɔsibaa ye u ma dɛ, i ta ye ɲɛfɔli de. Ni min y'a mɛn, o na bɔ a la. Ni min m'a mɛn yɛrɛ, a to yen dɛ. وما أنت عليهم بوكيل E tɛ sanga ye o ma ka foyi de bolo minɛ ni min ma k'a na ko e bɛ taa minɛ, i tɛ minɛ maa tɔn kɔrɔ dɛ, i ta ye k'a fɔ dɔrɔn de. ولا تسبوا الذين Aw kana mɔgɔw nɛni يدعون من دون الله maa min bɛ weleli kɛ Ala tana na, فيسبوا الله عدوا olu fana bɛ taa بغير Ala nɛni. علم Awa juguya kosɔn ka sɔmɛ kɛ ni dɔnni ye dɛ, filankafo ka batofɛn i kana nɛni. N'i y'a ka batofɛn nɛni, a fana b'i ka Ala nɛni. Ɔ ale bɛ Ala Ala bato kɔni, nka ale b'a dɔn batofɛn wɛrɛ t'e bolo. N'i y'a ta a ka jɔn fɔlɔ ye, n'i y'a nɛni dɔrɔn a fana b'i ka Ala nɛni. O de Ala ko a kan'u ka batofɛn nɛni. N'i y'a ta nɛni dɔrɔn a fana bɛ Ala nɛni. كذلك Juguya kosɔn ka sɔrɔ dɔnni tɛ, o cogo de la زينا لكل أمة n'an ye عملهم masiri kɛ jama kelen kelen bɛ yen u ka baara la, bɛɛ ka diina bɛɛ ɲɛna i ta de ye tiɲɛ ye, nkalontigi ɲɛna a ka nkalon de ye tiɲɛ ye, wa maa si ka diina cɛman cɛ ɛɛ cɛman jugu i ɲɛ kɔrɔ dɛ, bɛɛ ɲɛna k'i ta de ye tiɲɛ ye. ثم إلى ربهم مرجعهم Kɔfɛ u segin yɔrɔ bɛ ka taa u mari yɔrɔ, a bɛ u فينبئهم kibaruya بما كانوا يعملون ni fɛn ye u tun bɛ min baara. وأقسموا بالله جهد أيمانهم Awa filankafow ni kafiriw u ka la ni Ala ye, u ka kalili sɔbɛ yɛrɛ la لئن جاءتهم آية ko ni kabako nana olu ma ليؤمنن i bɛ بها limaniya n'a ye. قل Mun de ka fɔ? إنما الآيات Kabako kɔni عند o bɛ الله Ala de fɛ dɛ. وما Mun de يشعركم b'aw ladɔnniya k'a أنها fɔ kabako ninnu إذا جاءت n'u nana لا o tɛ يؤمنون؟ limaniya dɛ. Maa caman b'a fɔ kabako ka na, an bɛ limaniya ni kabako nana. O tɛ limaniya dɛ. Ciden caman nana kabako dir'u ma, u ka mɔgɔw ma limaniya dɛ. ونقلب أفئدتهم An b'u dusukun yɛlɛma yɛlɛma ani u ka وأبصارهم ɲɛnafilɛliw كما لم يؤمنوا i n'a به fɔ cogo min na u ma limaniya n'a ye أول fɔlɔ مرة siɲɛ fɔlɔ la. ونذرهم An b'u to yen في طغيانهم u يعمهون. bɛ taa ka segin u ka fili in kɔnɔna na. ولو أننا نزلنا إليهم Ala ko الملائكة wa hali n'an ye malika de jigin ka na ninnu ma, وكلمهم الموتى hali ni malikaw de y'u kumaɲɔgɔnya وحشرنا عليهم ka kuluni كل kɛ u ma شيء fɛn bɛɛ قبلا lajɛlen na ɲɛsin fana, ما كانوا u tɛ ليؤمنوا limana dɛ. Ninnu إلا musiriki أن ninnu, ninnu kafiri ninnu, n'i ye fɛn fɛn kɛ, o tɛ limana. Maa kana gɛlɛnw dɛ, o tɛ tiɲɛ ɲini o. Aa, an fa ta, an karamɔgɔ ta, an tɛ bɔ a la o dɔn dɛ. Wa ko hali n'i ye su de kunu k'a jira ninnu na, o tɛ sɔn. Makan musiriku olu kun ko ko awa ka su kɔrɔ minnu sara, n'olu ye tiɲɛ fɔla ŋanaw ye, قصي بن ko ko كلاب. o wuli ko ni Kusayi kɔni wulila n'o ko ciden bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ don, k'u bɛ don a la. Aa, Ala ko ko k'u tɛ sɔn dɛ. Hali ni Kusayi wulila, u tɛ sɔn. Musiriki ka musirikiya b'a bolo cogo min na ɛ, n'Ala yɛrɛ ma kana fura t'a la koyi, a tɛ bɔ a la koyi, a bɛ sa la tɛ yɛlɛma dɛ. إلا أن يشاء الله. Ko n'a diyara Ala ye, kelen kelen minnu ka yɛlɛma, olu bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma. ولكن أكثرهم Ka يجهلون. mɔgɔ sɔn caman, u bɛ kodɔnbaliya de kɛ dɛ. وكذلك O cogo de la جعلنا لكل نبي عدوا an ye jugu kɛ nama kelen kelen bɛɛ ye شياطين الإنس adamaden sɛtanɛw والجن ani jinɛ sɛtanɛw dɛ. يوحي بعضهم إلى بعض O dɔw bɛ ci la kɛ ka taa dɔw ma زخرف القول nkalon غرورا. masiri la, awa marafali la dɛ. Aa, adamaden sɛtanɛw ani jinɛ sɛtanɛw, sɛtanɛya kɔrɔ ye mun ye? Min b'i laso k'i don kojugu la. Adamaden sɛtanɛ bɛ yen, jinɛ sɛtanɛ bɛ yen. Min b'i laso k'i don kojugu la, o de ye sɛtanɛ ye. Bon, Ala ko awa hadamaden sɛtanɛw ni jinɛ sɛtanɛw, n'olu kɛra e maa min n tɔɲa jugu ye, wa o b'i laso k'i don juguman de la dɛ, o tɛ ɲuman sira jira la. O de la hadamaden sɛtanɛ mana tugu min kɔ, jinɛ sɛtanɛw mana tugu min kɔ, a tigi kana man di dɛ, a kana man di. N ɲɛ bɛ bolibatilaw la, farabatilaw ni jiribatilaw, olu kana ka di ka tɛmɛ maa ɲuman batila kan, sabu ne bɛ ka hadamaden de bato, i n'a bɛ kuma. Ɛ, bolitigi n'a ta bɛ kuma wa? Han, ni e bɛ ka fara de bato wala i bɛ ka jiri de bato, o tɛ kuma. O e yɛrɛ de b'a sɔnkan fɔ a ye, e yɛrɛ de b'a jaabi fɔ. Bolitigi a ye t'a bɛɛ fɔ a sɔnkan, a yɛrɛ bɛ sɔnkan fɔ, e de bɛ jaabi di fana. N'o tɛ, boli tɛ fɛn fɔ. N'i tilenna ka kuma a kɔrɔ, a tɛ fɛn f'i ye. O e de b'a fɔ, e de b'a jaabi. Ɔ, nka n'i bɛ ka maa ɲuman de bato wala i bɛ ka maa jugu de bato, e n'a bɛ kuma. Ni tiɲɛ fɔra i ye cogo o cogo, n'i taara, a bɛ tiɲɛ in ko ka bɔ i kunkolo la. Kana sɔn dɛ, kana don a la dɛ, tiɲɛ tɛ, tiɲɛ tɛ. A filɛ, ɛ, e dalen bɛ maa min na, n'o ye nkalon tigɛ i ye, i tɛna sa a ka nkalon na dɛ, i bɛ sa nkalon na. O o Ala kɔni dɔ dɛ. Hadamaden sɛtanɛw ani jinɛ sɛtanɛw, u bɛ marasali nkalon, u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ni nin de ye f'u bɛɛ bɛ u bɛɛ bɛ taa sa musirikiya in ni kafiriya in na ka don tasuma na. ولو شاء ربك Ni mari tun y'a kanu, ما o فعلوا kun tɛna kɛ. فذرهم Bɛ k'u to yen وما يفترون. Anu b'a la ka min nkalon tigɛ. ولتصغى إليه أفئدة الذين Mɔgɔ dusukun na miile ka jɛngɛ ka taa o ma لا يؤمنون tɛ limaniya بالآخرة. Maa mun dalen tɛ lahara la, o de bɛ da nkalon in na. O n'o tɛ, ni lahara ko kɔni n'i dalen don a la, ni tiɲɛ fɔra i ye dɔrɔn, i b'a faamuya. Ni nkalon fɔra i ye dɔrɔn, i b'a faamuya. Ɔ, nka ne yɛrɛ dalen tɛ lahara ko la. O awa, i bɛ to nkalon in na dɛ, i bɛ sa nkalon in na fana. وليرضوا O na diɲɛ ni o batara ka ye. ولير وليقترفوا U na fɛn baara ما هم u ye min مقترفون. U na fɛn nkalon tigɛ, u ye min nkalon tigɛbaw ye. أفغير الله أبتغي حكما Yala ne ka kiiri ɲɛ wɛrɛ ɲini wa min tɛ Ala ye? وهو الذي Ale de ye masa ye أنزل إليكم n'a ye الكتاب kitabu jigin ka na aw ma مفصلا a faranfasiyalen. Aa, ka ma wɛrɛ d'aw ma? Aa, ayi. Ka kiiri ɲɛ wɛrɛ d'aw ma? Ayi. Kuranɛ nalen kɔfɛ, kuranɛ in kiiri jɛlen don dɛ, nkalon t'a la, namara t'a la, o jɛlen don dɛ. والذين آتيناهم Maa minnu الكتاب n'an ye kitabu d'u ma, يعلمون u b'a dɔn أنه منزل o من kitabu in ye ربك jigin fɛn ye kabi بالحق mari de yɔrɔ wa, jiginna ni tiɲɛ de dɛ. فلا تكونن من I الممترين. kana kɛ sigabaa ye kuranɛ na dɛ. وتمت كلمة ربك Mamadu, i mari ka dakuruɲɛ dafara صدقا وعدلا ɲɛna ani tilemantiyara. لا مبدل لكلماته Falen tɛ, falenba tɛ Ala ka dakuruɲɛw ye dɛ. وهو السميع العليم. Ale de ye mɛnni masa ye, ale de ye dɔnni masa ye. وإن تطع أكثر من N'i tugura mɔgɔ sɔn caman kɔ في الأرض dugukolo la, يضلوك o b'i fili عن سبيل a ko الله. Ala ka sira ma dɛ. I tulo bɛ kuma in na wa? Mɔgɔ caman, n'i tugura olu kɔ, k'u b'i fili ka bɔ Ala ka sira la. Ja tiɲɛtigi man ca koyi. Han, ɲɛmɔgɔw olu ye tiɲɛ di jama de ma k'an ka ca, an ta de ye tiɲɛ ye. Majorité bɛ fan min fɛ ko tiɲɛ bɛ yen, nkalon don dɛ. Aa, majorité tɛ tiɲɛ ye dɛ. Hali ni kelen de bɛ tiɲɛ kan, e de ye jama ye. Han, nka e ka dalu ma kɛ foyi ye, e ko an ka ca, an ta de ye tiɲɛ ye. Nin bɛɛ tɛ, nin bɛɛ tɛ se ka kɛ nkalon ye. An ka ca, an ta ye tiɲɛ ye wa, caman de bɛ nkalon na dɛ. Ala ko mɔgɔ caman dugukolo la, n'i tugura o kɔ, awɔ, o b'i fili ka bɔ Ala ka sira ma. Ɛ, diɲɛ lajɛ kɛ, diɲɛ kafiri man ca silamɛ ye. Ha, kafiri jamana man ca silamɛ jamana ye. Ɔ, mɔgɔ caman fililen don wa, n'i tugura jama caman kɔ dɔrɔn, o b'i fili. إن يتبعون Awɔ, olu tɛ tugu foyi kɔ إلا الظن. ko jigi n y'a jigi, an ta in de ye tiɲɛ ye sabu an ka ca, an ta in de ye tiɲɛ ye sabu an ka ca. An ka ca, o y'a ɲɛɲɛ de. Tiɲɛ ye Ala ta ni ciden ta de. Caya tɛ tiɲɛ ye dɛ. N'i kelen de bɛ tiɲɛ kan, ɔ, o de ye tiɲɛ ye. Aa, n'a maa filanin de bɛ tiɲɛ kan, o de ye tiɲɛ ye. N'a maa saba de bɛ tiɲɛ kan dugu kɔnɔ, aw de ye tiɲɛtigiw ye. Nka yala an ka ca, an ka ca ta, o t'a jira k'aw bɛ tiɲɛ kan dɛ. Nkalon de ka ca, nkalontigi de ka ca diɲɛ fara dama, nkalontigi de ka ca, tiɲɛtigi man ca dɛ. وإن هم Olu ma kɛ foyi ye إلا u يخرصون. bɛ nkalon de tigɛ dɛ. إن ربك Mɔgɔ de mari هو أعلم ale de dɔnbaa ye من يضل maa bɛ fili. هو أعلم من يضل Ale bɛ dɔɔni kɛ maa na, maa bɛ fili عن o b'a ka سبيله sira ma. وهو أعلم Ale de بالمهتدين. ye dɔnbaa ye ni kandabaw ye fana. Ala k'an kana. فكلوا A ye dumuni kɛ مما ذكر اسم الله a bɛ fɛn na عليه Ala tɔgɔ fɔra min kan إن كنتم بآياته n'a مؤمنين. sɔrɔ n'a ye limanabaa ye n'Ala ka ayaw ye. وما لكم Mun de b'aw ye ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله n'a tɛ fɛn عليه dun Ala tɔgɔ fɔra min kan وقد فصل لكم k'a ما sɔrɔ Ala ye faranfasali kɛ aw ye fɛn na حرم a ye عليكم min haramuya aw ma إلا ما اضطررتم fo ni a hitajira وإنك ilayi إلا ما اضطررتم إليه. fo n'a hitajira ka taa min ma dɛ, ni kungo gɛlɛn y'i se min ma. Sabu ayiwa, sɛtanimɔgɔ de b'a fɔ ko silamɛw ye yɛrɛ bonyaciw ye, ko n'Ala ye min fa k'u tɛ sɔn k'o dun, ko fo n'u yɛrɛ ye min fa. Aa, nin ye sɛtanimɔgɔw ka hakilila de dɛ. Aa, u b'a fɛ ka mɔgɔw wele ka taa jifa dunni ma. Ala ko a kana sɔn dɛ. Ala tɔgɔ fɔra min kan kantigɛtɔ, a y'o de dun. Nka n'Ala tɔgɔ ma fɛn fɔ fɛn fɛn kan n'a sara n'a yɛrɛ, a kana o dun dɛ, fo ni kungo gɛlɛn y'aw sama dɛ. وإن كثيرا Maa caman bɛ ليضلون bɛ بأهوائهم fili n'u ni dungɔ de dɛ بغير علم. n'a ma kɛ ni dɔnni ye. إن ربك Mɔgɔ de mari هو أعلم ale de بالمعتدين. dɔnbaa ye ni yaadantiw ye. وذروا ظاهر الإثم A ye jurumu kɔkanna ka ɛɛ jurumu min ye kɛnɛma ta ye, a y'a to yen وباطنه. Ani jurumu dogolen, Ala sɔsɔ kɔni kana gɛrɛ a la dɛ. A kɛnɛma ta kana kɛ, a kɔnɔna ta kana kɛ, i yɔrɔ janya bɛɛ la. إن الذين يكسبون الإثم I ka dɔn maa minnu bɛ jurumu kɛ, سيجزون o bɛna sara بما كانوا ni يقترفون. fɛn ye o tun bɛ min nkalon tigɛ. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. A kana fɛn dun Ala tɔgɔ ma fɔ min kan. وإنه لفسق. An k'a dɔn o ye bɔli de ye Ala ko la dɛ. Fɛn fɛn n'a ma kantigɛ ni Ala tɔgɔ ye, o bɔra Ala ko la dɛ, o tɛ dun. وإن الشياطين Wa sɛtaniw ليوحون إلى o de bɛ أوليائهم ci la kɛ ka taa u bisibaw ma ليجادلوكم. kɔfɛ k'aw tilamɛw sɔsɔ. O n'a fɔ ko Ala mana min fa, a bɛ ban k'o dun fo n'a yɛrɛ ye min fa. Sɛtaniw ka hakilila de y'o ye dɛ. وإن أطعتموه Wa n'a tugura sɛtani mɔgɔ ninnu kɔ, إنكم لمشركون. wala yɛrɛ bɛ kɛ filankafo ye dɛ. Ka tugu danfɛn ko Ala sɔsɔli ko la, i bɛ kɛ filankafo ye dɛ. أومن كان ميتا Ala ko yala ni maa min kun ye fure ye, فأحييناه n'an y'o kana, وجعلنا له نورا an ye nɔɔrɔ k'a ye, يمشي به في a bɛ taama n'o الناس ye mɔgɔw la, كمن مثله في yala ni الظلمات maa ye kelen ye wa, maa min bɛ dibi finw na, ليس بخارج a منها. tɛ bɔ b'a ye dibi in na bi sa kɔnɔ. كذلك زين للكافرين ما كانوا O يعملون. cogo de la ni fɛn masirila kafiriw ye, u tun bɛ min kɛ. A fɔra k'a fɔ a ye ko a jigila ciden fanicinin Hamza de la, Hamza bin Abdul Talibi. Ale tubira tubi cogo min na, ale ko ye cɛfarinba de ye Magan, ciden fanicinin don. Ale y'a ka kalakisɛw ta, a taara kungo kɔnɔ, a bɛ taa sogo ɲini. Ɔ, yan'ale kana sa, Abu Jahali a ye ciden sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya o don na, ka ciden dɔgɔya kosɛbɛ, k'a mafɛya kosɛbɛ. Ɔ bon, ciden kun sabalilen don, ciden bɛ yɛrɛ bila a fɛ, a m'a jate. Ɔ, Hamza nalen ka bɔ a ka fɛlɛkɛyɔrɔ la sa, kabini dugu donda la, ani mɔgɔ mɔgɔ mana ɲɔgɔn, aa, k'i kɔrɔkɛ den Abu Jahali y'a dɔgɔya bi dɛ. A y'a dɔgɔya yɛrɛ de minɛ, u bɛ k'o f'a ye dɔrɔn, u bɛ k'o f'a ye. Aa, a ma taa a ka so tugun, a tɛna ka si Abu Jahali ma a ka yɔrɔ la, a n'a ka kalakisɛ ninnu. A nana jɔ Abu Jahali la, a ko a kɛra di? K'e de ko Mamadu ma e de ye nin kɛ Mamadu la tan nɔ bi ya? A ko o kɛ, e ma ye a b'an faw dɔgɔya wa? A b'an mɔkɛw dɔgɔya wa? A b'an faw hakilila kɛ olu kɛ naloma hakililaw ye. Hamza kama ko maa nalolen don ka tɛmɛ aw na aw kan wa? Maa jumɛn nalolen don ka tɛmɛ aw kan? I yɛrɛ ka fara dɛsɛlen, i b'o k'i ma ye. I yɛrɛ ka jiri dɛsɛlen, i b'o k'i ma ye. Aw bɛ mun na nkalon kɔ wa? I da yɛlɛma, n b'i kɛ su ye sisan nɔ. A b'a dɔn Abu Jahali ye cɛ ye, Hamza ye cɛ ye dɛ. A b'a dɔn a labɛnnen de nana kama. A ko hali da yɛlɛma wa, ne yɛrɛ t'a ka nkalon in na tugun, n bɔra la. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa i da yɛlɛma, n b'i kɛ su ye sisan nɔ, ni n b'a kɛ wala ni n t'a kɛ. Abu Jahali a y'i sumaya koyi. Nin fana y'a da sago bɛ fɔ a ma ka sɔrɔ k'a ko di a silamɛyalen filɛ nin ye dɛ. Fo a kana sa Uhudi ka to silamɛya la. N'i y'a sɔrɔ a ma silamɛya, a silamɛya don fɔlɔ yɛrɛ de filɛ nin ye. Maa dɔw ka mɔgɔw kana dɔgɔya dɛ. Mɔgɔ dɔw ka mɔgɔ ko ka bon u bolo koyi. N'i y'u ka maa dɔgɔya, hali ni n'u bɛ sira kelen na, a bɛ fara o don na dɛ. Ahan, a bɛ parti kelen na, an b'a jala dɛ. N'o tɛ, mɔgɔ dɔ bɛ yen, n'i y'o ka maa dɔgɔya, bi maa to a bɔra, a bɛ bɔ k'i to. وكذلك Ala ko cogo do, جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها. An ye dugu bɛɛ maa maabaw de kɛ dugu tiɲɛnikɛlaw ye. N'i ye dugu fɛn fɛn k'a tiɲɛna, dugu yɛrɛ maabaw, olu de bɛ kɛ dugu tiɲɛnikɛlaw ye. ليمكروا O فيها. na dabalijigi kɛ, dabalijugu kɛ dugu in kɔnɔ. وما يمكرون U tɛ dabalijugu kɛ maa si la, إلا u بأنفسهم. b'a kɛ u yɛrɛ de la dɛ. وما يشعرون. Nka u t'a dɔn dɛ, a ko bɛna laban min na, u t'a dɔn. Dugu dugu N'i ye dugu in yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye kɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ mana kɛ tiɲɛnikɛlaw ye, wa dugu in a halakitɔ don koyi, dugu tiɲɛtɔ don koyi. Ni dugu ɲɛmɔgɔ kɛra a ɲanikɛlaw ye, ɔ dugu ɲatɔ don. Nka dugu ɲɛmɔgɔw ka kɛ dugu tiɲɛnikɛlaw ye, awa dugu taatɔ don koyi. وإذا جاءتهم آية Ala ko ni kabako nan'u ma, قالوا n b'a fɔ لن نؤمن an tɛ limaniya حتى نؤتى مثل ما fo fɛn ka d'a ma min ɲɔgɔnna dira أوتي رسل الله. Ala ka cidenw ma. O tun bɛ nin fɔ ko kabako minnu dira Ala ka ciden fɔlɔw ma, ko fo ɲɔgɔn de ka di ciden ma dɛ, kɔnɔtɔ k'u tɛ dara. الله أعلم حيث يجعل رسالته. Ala de b'a dɔn a b'a ka cidenya o kɛ yɔrɔ min na. Maa min ni cidenya ka kan, Ala de b'o dɔn a b'a ka cidenya di o ma dɛ. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. Sɔɔni sa, dɔgɔyama bɛna mɔgɔw sɔrɔ mun ye juguman kɛ dɛ, Ala yɔrɔ la kɔni, وعذاب شديد ani jangata min ka gɛlɛn dɛ. بما كانوا Ni يمكرون. fɛn sabu ye o tun bɛ dabali jugu min kɛ. فمن يرد الله N'Ala ye maa min laɲini أن يهديه a ka kan na, يشرح صدره a b'a disi fɛrɛ للإسلام. silamɛya ye dɛ. ومن يرد أن يضله N'Ala ye laɲini a ka maa min fili, يجعل صدره a b'o disi ضيقا kɛ a degunnen, حرجا a degunnen ba, كأنما يصعد في i السماء. n'a fɔ a bɛ yɛlɛ san de la dɛ. Ni Ala b'a fɛ ka maa min kana, n'o ye tiɲɛ mɛn dɔrɔn, o dusukun bɛ tiɲɛ minɛ, a bɛ sɔn a ma, a b'a baara kɛ n'a ye. Nka n'Ala Ala ma maa min kana, a ma maa min laɲini k'o kana, hali n'o ye tiɲɛ faamuya, o tɛ se ka don a la. A disi bɛ degun de, a yɛrɛ dɔn tiɲɛ don dɛ, nka a tɛ se ka baara k'a bɛ degun. A bɛ komi n'i ko maa ma yɛlɛ sanfɛ, escalier t'a bolo, a bɛ yɛlɛ cogo di? O de o bɛ degun cogo min na dɛ, k'i diyagoya k'i ka yɛlɛ, i dun tɛ se ka yɛlɛ, yɛlɛ yɛlɛyan tɛ yen. Ɔ maa min ye diinɛ faamuya nka a tɛ se ka don a la, Ala de m'a kana. A maa caman ye tiɲɛ dɔn dɛ, nka ka tiɲɛ in baara a ma nɔgɔ dɛ. Ha ɛ, lagosi b'a nɔfɛ, tɔgɔ juguya b'a nɔfɛ, sabotili b'a nɔfɛ. Ɔ n'o man di min ye, o bɛ tiɲɛ baara, o bɛ sa nkalon na. E ko maa ka nin sabote, maa ka nin dɔgɔya, maa ka nin jɔnmaya, ɔ i bɛ to nkalon na dɛ. Ɔ n'i tora nkalon na, i bɛ to birifini kɔrɔ, nka a bɛ taa fara ka b'i la lahara don na dɛ. Aa, kuma kɔni t'o la jahanama kɔnɔ. I tun bɛ birifini min ɲini, a bɛ biri la kɔni, nka a bɛ taa fara ka b'i la jahanama kɔnɔ dɛ. كذلك Silamɛ ka ɲinifɛn de y'o ye, mumini ka ɲinifɛn de tiɲɛ. N'i ye tiɲɛ dɔ dɔrɔn, baara kɛ n'a ye, baara. Nka n'i banna tiɲɛ ma, han, fo maloya b'e la k'e bɛna tɔgɔ juguya sɔrɔ, k'i bɛna mangoya sɔrɔ, ɛɛ i bɛ sa nkalon na koyi. Wa i bɛ mandiya min ɲini, ha, i fo ka t'i sa, i t'a sɔrɔ. Mandiya bɛ Ala ta de la, han. كذلك O cogo de la, يجعل الله الرجس n'Ala bɛ nɔgɔ kɛ على الذين nɔgɔ kan لا an يؤمنون. tɛ limaniya. وهذا صراط ربك Nin filɛ i مستقيما. mari ka sira ye, sira tilelen. قد فصلنا An ye الآيات ayaw faranfasiya لقوم mɔgɔw ye u bɛ يتذكرون. taasi ka miiri. Ala ta ye sira tilelen de ye, direct don, fara t'a la fo alijana kɔnɔ. Ala ko ciden kɔ, n'i y'o siraba in minɛ, awa i tɛ tunun dɛ, fo alijana kɔnɔ. Nka kaari ka sira, kaari ka sira, kaari yɛrɛ ka sira, ee n'i farala a fɛ dɔrɔn, i bɛ taa ɲama na. Sira wɛrɛ tɛ yen, a bɛ taa n'i ye jahanama de kɔnɔ. Sɛtanɛ ka welelikɛlaw don ko kaari yɛrɛ ka sira, han, kaari tɔgɔ ma fɔ. E ko kaari yɛrɛ, a kɛra yɛrɛ ye kuma jumɛn? Ciden yɛrɛ, o de bɛ fɔ. Nka kaari yɛrɛ kana taa a ka sira fɛ dɛ. Fo dɔw b'a fɔ k'anw ta ɲi, ee anw ta ɲi alijana sira teli ni yɛrɛ de. N'i donna anw ta in na ka ban, awa fo alijana kɔnɔ, fo jahanama yɔrɔ don bɛ taa n'i ye yen nɔ dɛ. Ala ko wa nin de ye Ala ka sira ye, sira tilelen. Ala ko ciden kɔ daw ma dɛ. Ala ko ciden kɔ kana dɔ wɛrɛ ɲini dɛ. N'i ye dɔ wɛrɛ ɲini dɔrɔn, i fili la. لهم دار السلام Ala ko kisi du bɛ u ye عند ربهم. mari yɔrɔ. Ne kɔni taara sira tilelen in kan, wa kisi du de b'i ye dɛ. وهو وليهم Ale Ala in de y'u bisimila ye بما كانوا fɛn sabu يعملون. ye tun bɛ ɲuman min kɛ. Wa yawma yahshuruhum Don min na Ala b'u jami'an. tunu o bɛɛ lajɛlen ye. Ya ma'shara al-jinni. A b'a fɔ jinɛ jama. Qad istakthartum min al-insi. Ɔɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw ye maa caman fili hadamadenw na dɛ. Ala b'o fɔ jinɛw ye. Wa qala awliya'uhum Nka min al-insi. Jinɛ ninnu u bisibaw jinɛ ninnu bisibaw hadamadenw na olu b'a fɔ. Rabbana. An tigi Ala. Istamta'a ba'duna bi ba'd. An dɔ de y'an damuta ni dɔ ye. Wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Fo an taara se an ka saate ma saate min n'i y'o saate an ye. Qala an-naru mathwaakum. O Ala b'a fɔ tasuma de y'aw sigiyɔrɔ ye. Khalidina fiha. A don k'an ye mun ye. Ko a ye dumiba ye a kɔnɔ. Illa ma sha Allah. Waati min mana Ala ja ban kuma t'o la dɛ. Inna rabbaka hakimun alim. I mari ye kodɔn masa ye i maro ye dɔnni masa ye nin bɛ kɛ lahara don na hadamaden sɛtanw ni jinɛ sɛtanw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara kɛnɛ kan Ala b'a fɔ jinɛw ma ɲɛ yɛrɛ la a kɛra sababu ye ka maa caman fili dɛ ɔ jinɛw de kan ka jaabi wa hadamadenw de kan ka jaabi kuma ɲɛsinna jinɛw de ma nka hadamadenw de bɛ jaabi kɛ aa ko Ala u y'an fili nka an tun bɛ damuta kɛ ɲɔgɔn na de dɛ an tun bɛ ɲɔgɔn nafa dɛ moriganaw jinɛ tɔgɔ de b'u bolo u b'u jinɛ tɔgɔ ninnu de wuridi u b'a fɔ k'olu ye malika tɔgɔ ye ko ruhaniya malikaw k'olu de bɛ olu ni Ala cɛ ko ni olu mako bɛ gundo min na u mana Ala tɔgɔ ninnu wuridi ka malika tɔgɔ ninnu wuridi ko malika ruhaniya malika ninnu bɛna ka na cikan fɔ olu ye ko o ruhaniya malikaw de bɛ olu ni Ala cɛ tiɲɛ kuma tɛ dɛ malika t'u ni Ala cɛ o tɛ malika ye yɛrɛ u ni jinɛw de bɛ baara la a fɛn fɛn bɛ yen u ni jinɛ sɛtanɛ ninnu de bɛ baara kɛ malika tɛ dɛ u tɛ malika ye malika ye don o ye saya don de ye yawma yarawna almalaikata la bushra yawma idhin i sa don de i ni malika bɛ ɲɔgɔn ye o bɛ min wuridi dɛ wuridi tɛ na ni malika ye dɛ wuridi bɛ na ni jinɛ sɛtanɛw de ye o de la u bɛ taa ka taa o sɛtanɛ tɔgɔ de ta ka to k'a wuridi a dɔw mana a yɛrɛ jira i la a yeli tɛ ku i la sabu jinɛ ninnu a dɔw u ka jan o tɛ kolokolo janya ye ha e bɛ k'a wuridi i ma deli k'a ye fɔlɔ morikana min yɛrɛ ye tɔgɔ in d'i ma a b'a fɔ ayiwa i ja sigi dɛ n'o tɛ ni m'i ja sigi ɲɛnama ɛɛ a tɛ ɲɛ dɛ ɔ e b'a wuridi n tora wuridi la a bɛ na sɛtanɛ in bɛ na malika tɛ na dɛ jinɛ sɛtanɛ de bɛ na a dɔw bɛ na ka na so bɛɛ fa i kɔ i bolo a e ja mana bɔ dɔrɔn n'i y'i sen fa a ma banna dɛ i tɛ kɛnɛya tugun a tɛ furakɛ o han n ɲɛ bɛ moriden caman na han awa u kunkolo fan a ɲagaminen don ɔ ko a kalanna fo dɔɔni y'a a kun wuli ko a kalanna fo k'a kun wuli nkalonfin a ye mun kalan ah kalan tɛ mɔgɔ kun wuli dɛ tiɲɛ kuma tɛ nkalon don a ye sɛtanɛ tɔgɔ de ta malika tɔgɔ tɛ dɛ jinɛ tɔgɔ don n'i ye jinɛ tɔgɔ ninnu ta ni ja sigilen tɛ dɔrɔn o bɛ i kunkolo bɛ wuli sabu n'i y'i sen fa dɔrɔn a banna baara tiɲɛna i bolo i bɛ taa i kun fɛ aa ɲɛ bɛ moriden fɛn fɛn la aa taa ka segin la ko a ye k'a kalanna fo k'a kun wuli a ma kalan k'a kun wuli dɛ aa a ye sɛtanɛ tɔgɔ de ta ala ko lahara don na ale b'a fɔ jinɛ sɛtanɛw ye jinɛw awa a kɛra sababu ye ka maa caman fili dɛ ko hadamadenw de b'ale jaabi ko ala ko an ye damuta kɛ ni ɲɔgɔn ye dɛ u tun b'an mako dɔ dilan an fana b'u mako dɔ dilan an tora ten fo saya y'an sɔrɔ ala ka banna n'a yɛrɛ de tun bɛ ɲɔgɔn mako dilan ɲɔgɔn ye wa tasuma de y'aw bɛɛ sigiyɔrɔ ye wa a bɛ d'u ma a kɔnɔ dɛ fo waati min ala ja bɔ kuma t'o la وكذلك ala ko o cogo de la نولي بعض الظالمين بعضا an bɛ tɔɲɔnikɛla dɔw bisi ɲɔgɔn na dɛ maa jugu maa jugu tiɲɛnikɛla tiɲɛnikɛla an b'o de bisi ɲɔgɔn na بما كانوا يكسبون ni fɛn sabu ye U tun bɛ juguman min kɛ. يا معشر الجن Ala b'a fɔ jinɛ jama والإنس ani adamaden jama. ألم يأتكم رسل Ne ko ciden ma na ma wa منكم ka b'aw yɛrɛ la يقصون عليكم n'u bɛ آياتي kalan kɛ aw ma ne ka dakuruɲɛw na وينذرونكم n'u b'aw kun gosi k'aw babali لقاء يومكم ala ka هذا bi bɛ ɲɔgɔn ɲɛna wa o ma kɛ wa cidenw ma bi fɔ aw ye ka fɔ lahara bi na a ma fɔ a ye. قالوا U b'a fɔ شهدنا على an أنفسنا kɔni seereyara an yɛrɛ kun kan dɛ. وغرتهم الحياة الدنيا Diɲɛ ɲɛnamaya in de ye u marasa k'u nɛgɛ. وشهدوا على U yɛrɛ أنفسهم seereya u seereyara u yɛrɛ kun kan أنهم كانوا كافرين k'a fɔ olu kɔni kun ye fisiringalew de ye dɛ. ذلك Ala ko o cogo o cogo in de la. أن لم يكن ربك مهلك القرى A ko wa i mari i mari ma kɛ dugu si halakibaa ye بظلم ni tɔɲɔli sababu ye. وأهلها K'a غافلون sɔrɔ dugu in ɲinɛnen don dɛ ala tɛ baga dugu si ma ka halaki ka i ɲinɛnen to ala bɛ cidenw de ci ka na tiɲɛ f'i ye n'i banna tiɲɛ ma sa o la ko man sɔrɔ i yɛrɛ y'o laɲini. ولكل درجات Daraja caman de bɛ bɛɛ kelen kelen ye مما ani عملوا fɛn na u ye min baara. وما ربك بغافل عما يعملون N'o mari ma kɛ ɲinɛbaa ye ka bɔ fɛn ma u bɛ min kɛ mɔgɔ bɛ fɛn min kɛ awa ala b'a kalama dɛ ni ɲuman dɔ ala b'a kalama ni juguman yɛrɛ dɔ fana ala bɛ bɛɛ ta kalama dɛ. وربك الغني Mamadu i mari de ye bana ye ale de ye kaariba ye ale de ye hinɛ tigi ye. إن يشاء N'a y'a kanu يذهبكم a b'aw lataa ka bɔ dugukolo kɔnɔ ويستخلف من بعدكم ما a n'a mɔgɔ fɔ aw kɔ fɛn fɔ aw kɔ يشاء min mana diya dɛ كما i n'a fɔ cogo min أنشأكم na a y'aw sen den من ذرية قوم mɔgɔ de bɔ sɔn na آخرين maa wɛrɛw dɛ aw kun tɛ yan nɔ aw nana mɔgɔ de bɛ kɔfɛ wa n'a diyara ala ye a bɛ taa n'a fana ye dɛ. إنما توعدون لآت A bɛ layidu min na n'o ye lahara ye a bɛ na dɛ. وما أنتم بمعجزين Aw ma kɛ kɛɲɛbaa ye a tɛ taa ka ala dan dɛ. قل N'o de ka fɔ يا قوم اعملوا ne ka mɔgɔw a ye ba a ye a ye ba a ye baara kɛ على مكانتكم a ka lahala kan إني عامل ne yɛrɛ ye baarakɛla ye فسوف nka تعلمون sɔɔni sa bɛna dɔn من تكون له عاقبة الدار don laban bɛna kɛ maa min ta ye. إنه لا يفلح الظالمون Ko n'a ɲɛ tɔɲɔlikɛlaw tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ dɛ. وجعلوا لله مما ذرى من الحرث Nasiban والأنعام نصيبا ala ko musiriku filakafaw u ye nin yɔrɔ de kɛ ala ye kabini fɛn na ala yɛrɛ ye min dan dɛ kabini sɛnɛfɛnw na ani baganw na u ye sɛnɛfɛn dɔw kɛ ala ta ye ka bagan dɔw kɛ ala ta ye ko ala saraka han n'i ye sɛnɛ kɛ n'i mana nin hakɛ in sɔrɔ i bɛna ni ala ka saraka ye n'i ka bagan sera nin hakɛ ma i bɛna ni ala ka saraka ye u ye nin yɔrɔ kɛ ala ye. فقالوا هذا لله U ko ninnu ye ninnu bɛ ala ye بزعمهم n'u yɛrɛ ka kunnafoni ye وهذا لشركائنا ninnu bɛ an jɛɲɔgɔn ye n'o y'u ka boliw ye u ye nin yɔrɔ kɛ boliw ye ka nin yɔrɔ kɛ ala ye. فما كان لشركائهم Ni fɛn min kɛra u jɛɲɔgɔn ye فلا يصل إلى o الله tɛ se ala ta ma dɛ. وما كان Nka لله min mana kɛ ala ye فهو يصل إلى a bɛ se شركائهم jɛɲɔgɔnw ta ma. ساء ما Fɛn يحكمون juguyara u yɛrɛ bɛ min kiiri dɛ u bɛ sɛnɛfɛn dɔw sɛnɛ awa k'olu ye ala ta ye olu ye ala ka sarakaw ye u ka batofɛnw olu ka saraka o fana b'a dan na ɔ ni balo ninnu sumatɔ n'ala ta bɔnna u ka batofɛnw ta la u b'a fɔ a y'o to yen ala ye faama de ye ala ye bana de ye ɔ nka n'a sumatɔ ni u ka boliw u ka jɛɲɔgɔnw ta mana bɔn ala ta la u b'a fɔ a y'a cɛ ka bɔ a la a y'a cɛ ka bɔ a la n'u ye bagan sarakaw bɔ ko nin ye ala ka sarakaw ye n'u y'u ka boli sarakaw ye wala n'u y'u ka batofɛnw ka saraka ye ɔ ni ala ka ala saraka in dɔ mana taama ka taa yɛrɛ fara boliw ta kan n'a u ko b'o minɛ k'o bɔ o la u b'a fɔ ayi a y'o t'o la ala ye bana de o y'a yɛrɛ fara olu kan kaban ɔ nka ni boliw ta n'o min taamana ka taa don ala ta la u b'a fɔ a ye taa minɛ jɛman in don ɔ sagariki jɛman in don a y'a minɛ ka na n'a ye u b'o minɛ ka na wa ala ko a yɛrɛ ka nin lajɛ a aw yɛrɛ ka nkalon dilanlen a tɛ tilen o fana na n'a ko nin ye ala ta ye nin ye boliw ta ye ala ta kɔni ka to ala ta yara boliw fana ta ka to ala ta yara Nka ni ala ta donna boli ta la, o bɛ t'o la. Nka boli ta min mana don ala ta la, o bɛ minɛ ka bɔ o la. Nin ye tilemantiya ye. Awa, kabako do dɛ. Wa ni filankafo ye, filankafo o bɛ ta hali bi, hali bi o bɛ ta. Ala tana de ta ka gɛlɛn wolo ka tɛmɛ ala ta kan. Ala tana min bɛ min bato han ka fara ala kan, a bɛ min bato ka fara ala kan dɛ, o de ka gɛlɛn a bolo ka tɛmɛ ala kan. N'a ye sɛnɛ kɛ o ye, o ɲɔ han, a b'i janto o la cogo min na, a t'a janto jaga la ten nɔ. Ala ka jaga, a t'a janto la ten. Ala k'an bɛn sababu ma. وكذلك Ala ko cogo de la. زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. O jɔnɲɔgɔnjugu ninnu, u ye masirili kɛ filankafow ye, u ye masirili kɛ caman ye o denw fagali fana na dɛ. Den faga han, u ka batofɛnw ye nin fana masiriw ye. Makan musiriku, awa, denmuso u kun t'o lamɔ, ko denmuso lamɔ k'o ye lɛbu ye. Han, ni min muso ye denmuso wolo, i b'i janto a la de dɛ, n'o tɛ fa de b'a soɲɛ. N'a y'a sɔrɔ i kɔfɛ dɔrɔn, a bɛ taa n'a ye a ɲɛnama, a bɛ taa dingɛ tigɛ k'a bila a kɔnɔ k'a datugu. U ka batofɛnw de ye nin fana ma sugu ye, den faga. Denmuso ko a t'a faso jɔ fo wali faso. Ko denmuso lamɔ ko nafa t'a la. Den lamɔ min bɛ to du kɔnɔ, nka i b'a lamɔ, n'a fara tuma min na, a taatɔ bɛ kɛ du nafolomafɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye du wɛrɛ la, ko nafa t'o o marali la, o ye perdu de. Jahila dun ko kun bɛ nin de fɔ. Olu ma miiri k'a fɔ dɔ de y'a ta lamɔ, e ka sɔrɔ k'o furu. Ne ye bɛ den ko fɔ bi, dɔ de m'a ta lamɔ. I tɛ miiri fɔlɔ, muso de bɛ yɛrɛ bange. Ne ko fɔ nafa tɛ muso lamɔni na, muso de ye bange. Aa, ne yɛrɛ fa kun ye e su dɔ i fitinin, e kunna den ko fɔ hakilintanya dɔ dɛ. Wa ala ko u ka batofɛnw de ye nin bɛɛ masiri u ye. ليردوهم Walasa olu halake. وليلبسوا عليهم دينهم. Kosɔn fana olu ka diinɛ ɲagami u ma dɛ. ولو شاء الله Wala kun y'a kanu, ما u kun فعلوا tɛna kɛ dɛ. فذرهم E k'u to yen. وما Olu يفترون. b'a la ka min nkalon tigɛ. وقالوا O kɔ fana, هذه أنعام ko ninnu ye baganw ye وحرث ani sɛnɛfɛnw, حجر olu balilen don. لا يطعمها إلا من Maa si t'o dun fo نشاء maa min mana an ja. N'o بزعمهم. yɛrɛ ka kunnafo ye han, u ka saraka ninnu, ala saraka ninnu, boli saraka ninnu, a bɛɛ dunbaw b'a danna de dɛ. A bɛɛ t'a dun dɛ han. وأنعام Ani baganw bɛ yen. حرمت ظهورها. حرمت ظهورها, olu kɔ yɛlɛ, olu kɔ yɛlɛ o haramuyala, maa tɛ yɛlɛ o kan, o ye haramu ye. Bagan cɛ, bagan cɛ n'o ye baganmuso tan gosi, a bɛɛ kɔnɔ ɲana, a bɛɛ kɛra den ye, o la o bagan in o bɛ bɔsi bagantigi la, o kɛra haramu ye, o kɛra saraka ye, o bɛ bila, maa tɛ yɛlɛ o kan, maa tɛ doni da o kan. Bagan yɛrɛ de bɛ yen. لا يذكرون اسم الله عليها. Ala tɔgɔ tɛ fɔ olu kan dɛ. N'olu bɛ kan tigɛ, ala tɔgɔ tɛ fɔ. N'i bɛ yɛlɛ o kan, ala tɔgɔ tɛ fɔ. افتراء عليه. Nkalontigɛ kosɔn k'a da ala la. سيجزيهم Sɔɔni sala bɛn'u sara بما كانوا ni fɛn يفترون. sabu ye u tun bɛ min nkalon tigɛ. وقالوا O kɔ fana yɛrɛ, ما في بطون هذه ko fɛn min الأنعام bɛ nin bagan ninnu kɔnɔ, خالصة لذكورنا o kɛrɛnkɛrɛnlen don an ka cɛw ye, ومحرم على o أزواجنا. haramuyalen don an furumusow kan dɛ. وإن يكن ميتة Nka ni bagan in kɛra jifa وإن fɛn ye, يكن ميتة n'a kɛra jifa ye, فهم فيه شركاء. bɛɛ bɛ jɛ a la k'a dun ɲɔgɔn fɛ dɛ. Sayajzi- Y'a ye han, u ka boli saraka ninnu, awa, bagan saraka ninnu, awa, n'i ye bagan kɔnɔman faga ko o kɔnɔna den, muso t'o dun, o ye cɛw dama ye, fo ni bagan jifara dɛ. Ni bagan kɔnɔman kɔni jifara, o la cɛw ni musow bɛɛ bɛ se k'o dun. Hali bi nin ba saraka ninnu bɛ mɔgɔw bolo han, bagan kɔnɔma han, musow bɛ ban k'a dun han. Wa nin bɛɛ ye sɛtanɛ ka hakilila de ye dɛ. سيجزيهم وصفهم. Sɔɔni sa ala bɛna u sɔrɔ o ka mankutu jugu in na. إنه حكيم عليم. Ala ye kodɔn masa ye, ala ye dɔnni masa ye. قد خسر الذين قتلوا أولادهم Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, mɔgɔw bɔnɛna, mɔgɔw ta tiɲɛna, maaw y'u denw faga سفها nalomaya kosɔn بغير علم. K'a sɔrɔ dɔnni tɛ dɛ, ka baga i den ma k'a faga, ko a balo t'i bolo. Ka baga i den ma k'a faga ko a kɛra muso ye. Ee, nin ye nalomaya dɛ. وحرموا ما Ɛɛ, kumakɛla dɔ ko ko n'i b'a fɛ ka arabu ka nalomaya dɔn, k'i ka nin sɔrɔ in kalan. Nin ye sɔrɔ in kalan, a i bɛ arabu ka nalomaya dɔn. Han, denmuso ko man ka lamɔ. N'i ye denmuso sɔrɔ dɔrɔn, fo ba de k'i janto a la dɛ, su ni tile. Ni ba ɲinɛna a kɔ dɔrɔn, o b'a ta ka taa dingɛ san ɲɛnama ka bila a kɔnɔ. Na ciden sallallahu alaihi wasallam, a ka saba dɔ tun bɛ yen. N'i y'a ye waati bɛɛ a dusukun kamukamunen don, i t'a sewalen ye k'a fɔ a nisɔndiyalen, ayi. Bon, ciden y'a jateminɛ k'a jateminɛ jama na, hali mɔgɔw ye yɛlɛko kɛra, ale tɛ yɛlɛ, a dusukun ka go, dusukun ma ka go. Ciden y'a ɲininka ko k'ale ka kibaruya ye cogo jumɛn ye dɛ? Ɛɛ, ko ale ka kibaruya kɔni, aa, ale ka kibaruya baro man di dɛ. An ciden ko ye jumɛn ye? A ko k'ale to jahiliya la, ale muso ye denmuso wolo. O denmuso in, a lamɔ ma bɛn ale ma. Ale tun b'a fɛ ka a ɲɛnɛma su don, nka a m'a sɔrɔ ba in na cogoya sira. Ba in jan b'a la sanga ni waati bɛɛ, a m'a sɔrɔ. Denmuso in lamɔna k'a kɔrɔbaya, ale ma se k'a sɔrɔ ka taa su don fo ka taa balikuya. Ɔ, a dira cɛ ma, a sera furu ye, a bɛna man to ka taa cɛ cɛso la. Hali bi ale dun ma diɲɛ kɔ, ale t'a fɛ ka denmuso yɛrɛ de ye minɛ, sabu ale ka lɛbu de b'o la. Mɔgɔ b'ale sabotɛ ko ale denmuso de filɛ nin ye. Ɔ, mana n'a dira cɛ ma sa, a bɛna taa furuso la. Ale ye a muso nɛgɛ k'a fɔ a ka mɔgɔ dɔ bɛ dugu dɔ la, k'a ka diɲɛ ka denmuso in di, a bɛ taa jira olu la yanni a ka taa furuso la. A ko a muso sigara k'a ko n ma kana n janfa dɛ. Ee, n ko n t'i janfa. Ee, ne bɛ mun kɛ nin na tugun? Npogotigi falen n na taa cɛso la, ne bɛ mun k'o la? Ne tɛ foyi kala. Ko kana n janfa dɛ. N ko n t'i janfa. A ye denmuso in di yan. An taara, an sera kungo kolon na, kɔlɔn dɔ bɛ yen nɔ. Ne taara jɔ kɔlɔn da la ka jurufiyɛ ta k'a kɛ komi n bɛna ji bɔ. Denmuso in tɛna ka na jurufiyɛ minɛ n na. Ɔ, a y'a minɛ n na, ne fana tɛna ka pɔrɔ a kan ka se k'a ta k'a fili kɔlɔn in kɔnɔ, ka jɔ kɔlɔn da la fo a sumayara. N y'a dɔn ko a sara tuma min na, o la n ka sɔrɔ ka segin. Ko ne ye nin de kɛ jahiliya waati la. Ni miirila la, n fari tɛ se ka fɔ ne fiyewu. Aa, ciden na ka taga f'u ɲɛji bɔra. Ciden kama a ko ne ma yamaruya n ka ma hadu bɔ n ka sariya bɔ maa na ni jahiliya ko ko kɔrɔ ye, n'o tɛ ne tun bɛ sariya bɔ e la. Nka ala ma o sira di yan. Maa mana ko ko kɛ jahiliya waati la, n'i tubira, ala bɛ yafa o ma. N'o tɛ, n'o kun tɛ, ko kun bɛ sariya dɔ bɔ e la. A ko ale ye nin de kɛ. Wa i bɛ arabuw ka nalomaya dɔn ni nin de ye. Denmuso, denmuso kɔni lamɔni, o y'u fɛ kojuguba de, o t'o fɛ fiyewu. U tun bɛ denmusow de faga. Silamɛya de nana ka denmusow ka hakɛ d'u ma, denmusow ka tisiri sɔrɔ, o ye silamɛya de ye dɛ. Naam. وحرموا ما رزقهم الله. U ye fɛn haramiya ala ye min garijɛgɛ o, ala y'u garijɛgɛ ni fɛn min ye, u yɛrɛ ka baganw, han, k'a bɛɛ tilan tilan, ka dɔw kɛ boli sarakaw ye, ka dɔw kɛ ala sarakaw ye, han, u yɛrɛ ka nafolo, u ka halala ka haramiya u ma. Wa ye nin bɛɛ kɛ افتراء على الله. Nkalontigɛ kosɔn k'a da ala la. قد ضلوا. N yɛrɛ la, u filila. وما كانوا U مهتدين. ma kɛ kan na jɔn ye dɛ. Ala k'an kana. وهو الذي Ale de ye masa ye أنشأ جنات n'a ye nakɔforow dan معروشات a dɔw fɛnsɛlen don وغير معروشات ani fɛnsɛlen tana والنخل ani tamaro والزرع ani sɛnɛfɛnw, n'o ye ɲɔ ni balo ye. مختلفا أكله O dumunifɛnw fɔnfɔlen don ɲɔgɔn kɔ. والزيتون Ani zayituna. والرمان Ani gɛrɛnadi. متشابها A dɔw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. وغير متشابه. A dɔw bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. N'i y'a lajɛ, awa, sanji kelen de bɛ na. N'a nana, suman a bɛɛ bɛ falen ni o ji kelen de ye dɛ. Yiriw bɛ falen n'o kelen de ye. Yiri dɔw, olu bɛ fɛnsɛn duguma k'o den kɛ duguma, i n'a fɔ zɛrɛnw, i n'a fɔ nkɔyɔ, i n'a fɔ tamatiw. Awa, olu fɛnsɛnnen don duguma, o ni dugu dugukolo cɛ man jan dɛ, u b'o den kɛ dugumana na. Nka dɔw ye fɛnsɛnbali ye dɛ, olu bɛ wuli ka jɔ o kala de la ka taa den kɛ fo sanfɛ, i n'a fɔ tamaraw, i n'a fɔ sɛbɛw, i n'a fɔ o ɲɔgɔnnaw. O la, yiri ninnu fana, i b'a ye o damu o fɔfɔlen don ɲɔgɔn kan dɛ. Na dɔ ye o ka tɛmɛ dɔ yɛrɛ, o ka kunna, dɔw yɛrɛ bɛ yen, o kumunen dɔn, nka ji kelen de bɛ a bɛɛ min. كلوا من ثمره An ka dumuni kɛ kabini a yiriden na. إذا أثمر Mun na n'a ye den kɛ. وآتوا حقه Nka ka hakɛ di dɛ. يوم حصاده. A tigɛ dɔ n'a b'a kari don min na, a ka a suma k'a jaga bɔ. N'a sɔrɔ yiri minnu, yiriden minnu n'o bɛ ja ni ka kɛ balo ye, i n'a fɔ tamaro, i n'a fɔ rɛzɛn, awa, olu jaga de bɛ bɔ olu la dɛ. Nka suma minnu fana, awa, n'o bɛ kɛ balo ye, awa, sɛnɛfɛnw, i n'a fɔ malo, i n'a fɔ alikama, i n'a fɔ ɲɔ, kaba, ninnu bɛɛ lajɛlen jaga de bɛ bɔ ninnu na dɛ. Ninnu ye balo de ye. Fɛn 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 ye balomafɛn ye fɛnkisɛw la, fɛn fɛn ye namafɛn ye fɛnkisɛw la, fɛn fɛn n'o de ye balo ye n'a bɛ ja, awa, yiridenw na, olu de ko dɔn. Mun jalen kɔfɛ n'o bɛ dun, nka mun jalen kɔfɛ n'o tɛ dun, ciden ɲɛfɔra sallallahu alaihi wasallam olu jaga la, i n'a fɔ, awa, manje ninnu, i n'a fɔ mangoro ninnu. Awa, fɛn fɛn ni a jara n'a tɛ dun tugun, ciden ɲɛfɔra olu jaga la, ani zɛrɛ ninnu a fasɔn bɛɛ, ani kɔnkɔn ninnu, jaga tɛ olu la. ولا تسرفوا. A ko a ka hakɛ de, a kan bɛ jaga de ma, nka a kana tiɲɛni kɛ dɛ. Ala tɛ tiɲɛni fɛ. Kabini a tigɛ dɔn, kabini a kari dɔn, i ka a jaga bɔ n'a sɔrɔ n'i b'a dɔn. Nka n'a sɔrɔ i bɛna a kisɛ de bɔ, i n'a fɔ, awa, kaba, e b'a kɛnɛ kari k'a dun, f'i k'a jaga bɔ. I bɛ hakɛ min kari, i k'o suma a nɔfɛ. N'a sɔrɔ n'i y'a dɔn k'a bɛ jaga bɔ dɔrɔn, i b'a suma dɛ. Ni bɔrɛ dɔ, i bɛ bɔrɛ jate, bɔrɛ 19 y'i ta ye, kelen ye o y'a jaga ye, i b'o di. N'a sɔrɔ i bɛ taa fɛrɛ, ɔ, n'a sɔrɔ n'i b'a a kari ka dun, n'i ye kuru 10 kari, 9 de y'i ta ye, kelen o ye jaga ye, i b'o di fantanw ma. N'i ye kuru 20 kari, kuru 2 bɛ bɔ a la, o y'a jaga ye. O la, b'a di jaga in bɔ kabini a don da, nka i kana dɔ dun a na. E kɛlen kɔ ka dɔ dun, ɔ, kɔfɛ i y'a tɔ bila k'o ja, ka sɔrɔ ka o gosi k'o kisɛ bɔ, k'i b'o suma k'o jaga bɔ, a jaga tɛ dafa dɛ. To e min dun, jaga ma b'o la. O la, Ala ko ko a jaga di kabini a kari dɔn, a kana tiɲɛni kɛ. إنه لا يحب المسرفين. I k'a dɔn, ale Ala a tɛ tiɲɛnikɛlaw fɛ dɛ. ومن الأنعام حمولة A ko taafɛn bɛ baganw fana na, n'o ye sokɔnɔ baganw ye. Sokɔnɔ baganw ye bagan naani: ɲaamɛ ni misi, saga ni ba. Wa taalan bɛ olu fana yɛrɛ la. وفرشا Ani fɛnsɛla, i n'a fɔ yiriw bɛ cogo min na. Yiriw dɔw fɛnsɛla bɛ duguma, u b'u den kɛ duguma, dɔw bɛ wuli ka jaɲɛ ka t'u den kɛ sanfɛ. Baganw fana filɛ ten nɔ. Bagan ye tila yɔrɔ fila ye. Awa, bagan kunbaw bɛ yen, olu bɛ doniw ta, u bɛ mɔgɔw ta, i n'a fɔ ɲamɛw, i n'a fɔ misiw. Bagan dɔw bɛ yen, olu fɛnsɛla bɛ duguma, i n'a fɔ baw, i n'a fɔ sagaw. كلوا مما رزقكم الله An k'a ye fɛn dun Ala ye garijɛgɛ min na. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Nka a kana tugu sɛtanɛ ka sen tintan kɔ dɛ, sɛtanɛ ka hakilila, a kana taa o kɔ dɛ. إنه لكم عدو مبين. O sɛtanɛ ye jugu de y'aw ye, jugu bangene. Ale bɛ hakilila minnu fɔ, a b'a su k'a bila jifa don de la. A kana kɛ dɛ, a jugu dɔ a to a ka hɛrɛ fɛ dɛ. ثمانية أزواج. Bagan seegin, Ala y'o de dan k'o kɛ sokɔnɔ baganw ye. من الضأن اثنين Fila bɛ saga la. ومن المعز اثنين. Fila yɛrɛ bɛ ba la. Saga fila, o ye saga cɛ n'a muso ye. Ba fana fila, O ye ba cɛ n'a muso ye. قل أأذكرين O de k'a fɔ yala cɛman fila حرم Ala y'o de haramuya wa? أم الأنثيين Tari musoman fila a y'o de haramuya? أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين Tari musoman fila o denso ye lakafo kɛ min kan, Ala y'o de haramuya wa? نبئوني بعلم A ye n kibaruya ni dɔnni ye. إن كنتم صادقين N'o sɔrɔ n'a ye tiɲɛtigi ye a ka kuma in na. O jala waati la, o kun ye saga dɔw haramuya, ka ba dɔw haramuya, ka misi dɔw haramuya, ka ɲamɛ dɔw haramuya. Bon, Ala ko so kɔnɔ baganw, bagan seegin dɔ, Ala y'a bɛɛ daga, a cɛ n'a muso. Aa, nka jala donko la, olu ye caman haramuya, ka dɔw kɛ haamu ye, ka dɔw kɛ wasila ye, ka dɔw kɛ bahira ye, ka tɔgɔ tɔgɔ daw la, k'olu bɛɛ kɛ sarakaw ye. Awa, boli sarakaw b'a la, Ala sarakaw b'a la, k'a sɔrɔ a si tɛ Ala ka kuma fɔlen ye. Ni bagan jate sera nin ma, bɛ sayiba bila, bɛ hakɛ dɔ bila, o bɛ kɛ sayiba ye. Olu bɛ bila, o bɛ kɛ saraka ye, a tɛ bɛn bagantigi ka se o ma tugun. Ni bagancɛ n'a ye baganmuso tan gosi ka ban, o bagancɛ in, o bɛ minɛ ka bɔ sinsan kɔnɔ, o bɔsira bagantigi la, o kɛra saraka ye, Ala saraka ye. Maa tɛ yɛlɛ a kan, maa tɛ dɔɔnin d'a kan. Ni baganmuso a kɔnɔ fɔlɔ kɛra muso ye, kɔnɔ filanan fana kɛra muso ye, o bagan fana bɛ bɔsi a tigi la, o bɛ gɛn ka bɔ sinsan kɔnɔ, o bɛ bila, o fana bɛ kɛ saraka ye. O la, ni ayiwa i sera dugu ma, i ɲɛ bɛ bagan caman de la, u bɛ yala ni i yɛrɛ ye dugu kɔ kan, u bɛ ɲɔgɔn wolo, ba caman, saga caman, misi caman, ɲamɛ caman, k'o bɛɛ saraka. Bon, olu bɛɛ labilalen don jɔ ladɔnbaw ani jɔ kɔrɔsigibaw, olu de bɛ olu dɔn. Bon, Ala kɔ, ale kɔni ye bagan seegin, a y'o de kɛ sokɔnɔbaganw ye, wa a y'a bɛɛ daga. Bon, aw filɛ ka mun haramuya nin ye? O haramuya kun ye mun ye? N'a sɔrɔ sagacɛ a haramuyalen don ko cɛ don, a o la sagacɛ bɛ kan ka haramuya. N'a sɔrɔ bacɛ a haramuya kun don ko cɛ don, o la bacɛ bɛ kan ka haramuya. Ɔ, n'a sɔrɔ sagamusoya o de y'a to a haramuyara, o la sagamuso bɛ kan ka haramuya. Ba fana, ni musoya de y'a haramuya, bamuso bɛ kan ka haramuya. Wala n'a sɔrɔ sagamuso mana min wolo, n'o de haramuyara, o la saga bɛɛ bɛ haramuya, bari sagamuso de ye saga bɛɛ wolo. Bamuso mana min wolo, n'a sɔrɔ o de haramuyara, o la bɛɛ ba bɛɛ kan ka haramuya. Ala ko a ye n kibaruya ni dɔnni ye, a ye ninnu haramuya ta ni kun min ye, saga haramuyalen ninnu ni ba haramuyalen ninnu, o haramuya kun. N'Ala bɛ fɛn haramuya, a b'a bɛɛ de haramuya. Ala ye wulu haramuya, wulu bɛɛ haramuyara, a cɛ fara muso kan. Ala ye fali haramuya, fali bɛɛ haramuyara, a cɛ n'a muso. Ɔ, aw dun ye saga dɔw haramuya, ka ba dɔw haramuya, ka misi dɔw haramuya, ka ɲamɛ dɔw haramuya, ka dɔw daga. O a y'a haramuya ni kun min ye, a y'a fɔ. Ni cɛya don, a fasɔn cɛ bɛɛ bɛ haramuya. Ni musoya don, a fasɔn muso bɛɛ ka haramuya. Ɔ, n'o yɛrɛ tɛ k'a fɔ sagamuso y'a wolo, o la saga qualité bɛɛ bɛ haramuya. Ɔ, n'a sɔrɔ ni bamuso ye haramuya, o de y'a haramuya kun ye, o la bamuso bɛ kan ka haramuya. Wa a ye kibaruya ni dɔnni ye, a haramu kun ye min ye, a k'o fɔ n ye, n'a sɔrɔ a ye tiɲɛtigiw ye. ومن الإبل اثنين Fila bɛ ɲaamɛ na. ومن البقر اثنين Fila bɛ misi fana na. Ɲaamɛ fila, o y'a cɛ n'a muso ye. Ba fana fila, o ye ba fana cɛ n'a muso ye. قل Ne ne ka fɔ. أذكرين حرم Yala cɛman fila, a y'o de haramuya wa? أم الأنثيين Tari musoman fila, a y'o de haramuya? أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين Tari musoman fila, o kɔnɔ mana min lakafɔ, o de haramuyara wa? أم كنتم شهداء Tari aw kɛra seere ye dɛ. إذ وصاكم الله بهذا Tuma min na n'Ala y'aw ladi ni nin kuma ye, a ye nin dalu ta min? N'Ala bɛ fɛn min haramuya, a b'a qualité bɛɛ haramuya. Nka ka taa fan dɔ haramuya ka fan dɔ daga, a ye nin haramuyalen ta yɔrɔ min na, a y'a fɔ tan, an k'a mɛn dɛ. Faman azlamu. Maa si ka tɔɲɔni man bon. Mimman iftara ala Allahi kadhiban. Ka tɛmɛ maa kan maa min ye nkalon tigɛ k'a da Ala la dɛ. Liyudilla an-nasa bighayri ilmin. Walasa i na mɔgɔw fili k'a sɔrɔ dɔnni si tɛ ka ka kuma ta i yɛrɛ kɔrɔ ten dɔrɔn nin haramuyara aa mɔgɔw fana na pɔrɔ o kan. Inna Allah. Ala. La yahdi al-qawma az-zalimin. Ala tɛ mɔgɔ kana mun kɛra tɔɲɔnikɛla ye dɛ haramu bɛ mɛn Ala de la halala bɛ de ka mɛn Ala de la ni haramuyalen don Ala de b'a haramuya ni dagalen don Ala de b'a daga wa a tɛ bɛn danfɛn ye i ka fɛn haramuya dɛ mɔgɔ si a tɛ bɛn ye ka fɛn haramuya haramu ye Ala de ka kɛrɛkɛrɛ fɛn ye. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما Mɔgɔ k'a fɔ ne tɛ haramu fɛn sɔrɔ fɛn na awa min cira kira ka na ne ma dɛ. على طاعم. Dumuni b'a kan. يطعمه. N'o b'o dun dɛ. إلا أن يكون ميتة. Ko n'a kɛra jifa ye dɛ sogo kɔ awa sogo bagan sogo seegin bagan faso seegin n'o ye ɲamɛ cɛ n'a muso ye misi cɛ n'a muso saga cɛ n'a muso ba cɛ n'a muso k'a fɔ fɛn haramuyalen b'o la ayi fɛn haramuyalen t'o la olu bɛɛ dagalen don fo a mana kɛ ni a kɛra jifa ye n'a jifara a bɛ haramuya k'a sababu kɛ k'a jifara dɛ nka aw ta yen bagan jifabali saga don u b'a fɔ k'a haramuyara sagamuso dɔw haramuyara bamuso dɔw haramuyara sagacɛ dɔw haramuyara bolo bacɛ dɔw haramuyara ɲamɛcɛ dɔw haramuyara ɲamɛmuso dɔw haramuyara misicɛ dɔw haramuyara misimuso dɔw haramuyara o tɛ ala ko ye dɛ aw yɛrɛ ka kelen de hali bi i b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ an fɛ farafinna olu bɛ fɛn fasɔn dɔw haramuya awa siya dɔ ma b'a fɔ nin y'anw tɛna de ye anw tɛ nin dɔn tɛna silamɛ tɛna ye ala ye min haramuya de ala ye min haramuya o de ye silamɛ bɛɛ tɛna ye nka k'a fɔ kabila siya dɔ ka fɛn sugu dɔ haramuya k'a sɔrɔ ala ma haramuya tiɲɛ kuma tɛ anw ka laada la anw tɛ nin dɔn anw ka kabila tɛ nin dɔn wala anw kabila tɛ anw ka kabila tɛ nin ye yɛrɛ nin bɛɛ ye jahiliya taabolo kɔrɔ in de ye ka fɛn haramuya mɔgɔ ma ala ma min haramuya a bɛ maa ka silamɛya tiɲɛ dɛ ni dara la wa ka maakɔrɔw y'a haramuya u y'a kɛ u tɛnɛ ye e fana sɔnna k'a k'i tɛnɛ ye awa a b'i ka silamɛya tiɲɛ i bɛ bɔ o la dɛ tɛna tɛ silamɛ na fo ala ye min haramuya ala ye min haramuya o ye silamɛ bɛɛ tɛnɛ ye ala ye min daga o de dagalen don silamɛw ye dɛ. Aw daman masfuhan. Wala jeli min ye awa sɛnɛ fɛn ye jeli in bɛ bɔ ni fanga ye kantigɛli kuma na n'i ye bagan kantigɛ jeli in bɛ bɔ ni fanga ye awa a bɔra bagan dagalen de la dɛ nka o jeli ala y'o fana haramuya. Aw lahma khinzir. Wala jɛfali sogo ala y'o haramuya dɛ. Fa innahu rijsun. O bɛɛ ye kɔsɔn de ye dɛ nin fɛn fɛn haramuyara a bɛɛ ye nɔgɔ de a tɛ bɛn i k'a dun ni a diyara i ye n'i y'a dun a man ɲi i fari ma wa a bɛ fɛn las'i ma i tɛ fɛn min kalama dɛ. Aw fisqan. Wala bɔli fɛn min. Uhilla li ghayri llahi bihi. Ni sɔngɔ kɛra ala tana ye n'o ye bagan dagalenw ko bagan seegin don nka ni min jifara n'a ye o jifara o haramuyara min kantigɛtɔ jeli min sɛnɛna ka bɔ o ye haramu ye o tɛ dun a jɛfali o haramuyalen don a kɔngɔta n'a sokɔnɔta ɔ bagan min yɛrɛ fana ni bagan dagalen don ni a kantigɛra ni kun wɛrɛ min tɛ ala ko ye o fana bɛ haramuya hali ni ba don hali ni saga don hali ni misi don hali ni ɲaamɛ don n'a kantigɛra jɔ de kan a haramuyara a kantigɛ kun in de bɛ lajɛ a kantigɛra fɛti de kosɔn fɛti min tɛ silamɛya ka fɛti ye a haramuyara a kɛra jifa ye a tɛ dun a kantigɛra kaburu de kan a jifara a kantigɛra sirada de la sira kunbɛn k'a dabɔ a kama ka taa kantigɛ yen nɔ kantigɛ yɔrɔ ye yen de ye a jifara a kantigɛra bada de la ka taa kantigɛ a kantigɛ jeli ka don ba la k'o de y'a kantigɛ yɔrɔ ye awa a haramuyara a kantigɛra yirisun de kɔrɔ nin yirisun in bagan in kan ka kantigɛ yen nɔ dɛ awa o bɛɛ ye sɔnni de o bɛɛ haramuyalen don bagan in a tɛ kantigɛ yɔrɔ si fo dugu kɔrɔ a jifara a tɛ don nin bagan in a tɛ kantigɛ yɔrɔ si fo dugu tilebi o de y'a kantigɛ yɔrɔ ye n'a taara kantigɛ dɔrɔn a jifara. Fɛn fɛn ni kantigɛ kan wɛrɛ bilala a kan min tɛ ala ko ye, o de ye jifa ye. N mako bɛ sogo la, n ye bagan kantigɛ, n b'a sogo dun, ala y'o daga. Bagan n b'a kantigɛ, n b'a sogo feere kiliyanw ma, ala y'o daga, o bɛ bɛn. Denkundi, i den kundira k'o baganmisɛn kantigɛ, ni cɛman dɔ fila ni musoman dɔ kelen, ala y'o daga. Saliba layan, n b'a kantigɛ, n ka layan bagan dɔ, ala y'a daga, i b'a kantigɛ. Taara hiju la, i ka hidiya bagan, i b'a kantigɛ, olu dagalen don. Nka ka bagan kantigɛ yɔrɔ bonya kama, ka bagan kantigɛ maa dɔ bonya kama, nin bɛɛ lajɛlen bɛ don awa jifa la, nin si tɛ don. Dunan fana ala y'o fana kɛ sariya ye, ka dunan bonya ni bagan ye k'a d'a ma. I b'a d'a ma, a yɛrɛ b'a kantigɛ, wala a yɛrɛ b'i ɲamariya i ka taa kantigɛ. Naam. Faman ittara ghayra baghin. Wala ko ni maa min fana hatajira n'a to i tɛ murutibaa ye. Wala I tɛ aadin. yadanti fana ye. Fa inna rabbaka ghafurur rahim. O k'a dɔn i mari ye jurumu sutura masa ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa dɔ. N'a sɔrɔ ala ye ninnu mun fɔ ko jifaw don, nka ni maa min mako sɔrɔ o ma, kɔngɔ gɛlɛn y'i s'a ma, i dun bɛ taama sira la, taama sira min tɛ ala sɔsɔ taama ye, fo awa taama dagalen don, o la i bɛ se ka jifa dun. N'a sɔrɔ awa i bɛ hiji sira la, wala i bɛ dawa sira de la, i bɛ ka mɔgɔw waaju, wala i bɛ jihadi sira de la, wala i bɛ dɔnni ɲini sira de la, i bɛ taa kalan de la, olu ye taama sira minnu ye, olu ye taama dagalenw ye. Ni kɔngɔ digir'i la, i bɛ se ka jifa dun. N'i ye halala sɔrɔ tuma min na, i bɛ jifa in fili. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Wa ala ko sɔɔnimafɛn fana, an y'o bɛɛ haramuya maaw kan, maa mun yahudiyara dɛ, yahudiyaw, an ye fɛn fɛn ni sɔɔni de b'a la, an y'o haramuya yahudiyaw la. Ɲamɛ o haramuyara u la, tɔngɔnɔ ninnu olu haramuyara u ma dɛ, fɛn fɛn ye sɔɔnimafɛn ye. ومن البقر wa misi fana na والغنم ani baganmisɛn حرمنا عليهم شحومهما an ye olu kɛ haramuya u ma dɛ. Illa O tɛ ala ka kɛcogo ye. A ko ala ale ka kɛcogo ye min ye, n'a bɛ min haramuya, a b'a bɛɛ de haramuya. Nka a ye a misaliya f'i ye kɔfɛ, bagan seegin a y'a bɛɛ de daga, a cɛ n'a muso. Ɔ bagan naani cɛ n'a muso min bɛ bagan seegin ma, ale y'o daga. Nka fɔ a mana kɛ yahudiyaw kɔni ta, olu yɛrɛ ka kanagɛlɛya kosɔn, ala ye bagan daga u ye ka tila k'a kɛ haramuya u ma. Misi dagara yahudiyaw ye u k'a dun, nka n'u ye misi faga, a sogo de dagara u ye, a kɛn ma daga u ye. N'u y'a kɔnɔ fara, kɛnbu fɛn fɛn b'a kɔnɔ, o bɛ kɛn in bɛɛ tigɛ ka bɔ a kɔnɔ k'o fili, o tɛ dun. O la sogo yɛrɛ dagalen don u ye. N'u ye ba faga, o cogo kelen don, kɛn min b'a kɔnɔ, o tɛ dun. O kɛra de k'olu ka sariya gɛlɛya, n'o tɛ ala, o tɛ ala ka kɛcogo ye. N'ala bɛ fɛn, n'a bɛ fɛn min haramuya, a b'a bɛɛ haramuya. N'a bɛ fɛn daga, a k'a bɛɛ daga. Nka yahudiyaw yɛrɛ ka kanagɛlɛya kosɔn sa, ala y'u ka sariya gɛlɛya. Fɛn fɛn sɔnnimafɛn ye, o bɛɛ haramuyara, o t'o dɔn. Ɔ mun fana dagara u ye fana, o kɛn fana haramuyara o ma. إلا ما حملت ظهورهما. Fa mana kɛ u kɔkolow mana kɛ minnu ta dɛ, kɛ mun ɲaminen kɔkolo la, kɔ ni kɔ bu, o ni kɛ minnu ɲamina ɲɔgɔn na, o woloma man di. O la ala y'o daga u ye, u bɛ se ka o kɛ yen don, kɛ min ɲaminen don kɔkolo la. أو الحوايا. Wala awa nugudenw, kɛ min nɔrɔlen don nugudenw fana na, o n'o bɛ dun ɲɔgɔn ye. أو ما اختلط بعظم. Wala min mana ɲaami awa ni kolo yɛrɛ ye, kɛ min mana ɲagami kolo la, o fana o bɛ dun. ذلك جزيناهم ببغيهم. O de an y'u sara n'o ye u ka yadandiya kosɔn. وإنا لصادقون. Wa an kɔni an ye tiɲɛtigi ye, an ko o kɛlen na dɛ, sabu olu ka yadantiya de kosɔn n'an y'u ka sariya gɛlɛya tan nɔ. Wa an ye tiɲɛtigi ye o baara in kɛli la dɛ. فإن كذبوك. Nka yahudiyaw, ala ye bagan minnu kɛn haramuya u ma, o tun bɛ bagan ninnu kɛn yɛlɛ k'a don foroko la, k'a mara, k'a fɛɛrɛ. Ala y'u danga. Donc ni fɛn haramuyara, a fɛɛrɛlen tɛ daga ye. Ni fɛn haramuyali ma dɔrɔn, awa a dunni haramuyara, Awa k'a feere maa wɛrɛ ma, o tɛ daga. Mɛ komi silamɛ, dulɔ haramuyar'i ma, e ka tila ka dulɔ feere maa wɛrɛ ma k'e yɛrɛ t'a min, i b'a min a minbaw la, awa o wari yɛrɛ, o haramuyalen don. N bɛ nafolo min sɔrɔ a la, o haramuyalen don. I bɛ don danga na fana. Sigariti, a haramuyalen don, n bɛ mɔgɔ bana, n bɛ mɔgɔ faga. A yɛrɛ b'a dɔn ko a haramuyalen don, e bɛ tila k'a feere a minbaw ma. I bɛ k'a feere, a wari in fana haramuyalen don. Awa, e bɛna o dun dɛ. I bɛ ka wari min dun ani i bɛ ka sigariti min min, a ye kelen ye. I bɛ ka dulɔ nafolo min dun ani i bɛ ka dulɔ min, a bɛɛ de ye kelen ye. Wala ni masa min ye fɛn yɛrɛ haramuya, o de y'a sɔngɔ haramuya. Ciden y'o de fɔ, sallallahu alaihi wasallam. Fa in kadzabuka, Wa ciden, n'u y'i nakari k'i nkalontigiya, faqul rabbukum e k'a fɔ mari dhu rahmatin hinɛ tigi don dɛ, min ka wasi'atin hinɛ yiriwalen don, wala yuraddu ba'suhu nka Ala ka baasi tɛ lasagi 'anil qawmil mujrimin. Mɔgɔ ma mun kɛra walejugukɛla ye dɛ, n'a ye juguman kɔni kɛ, a fɔra a y'a to, a m'a to, wa Ala ka baasi tɛ segin ka bɔ jugumankɛla ma dɛ. A b'i sɔrɔ dɛ. N'a fɔra a to, a to. N'i m'a to, a n'a tɔ n'i kɔrɔ don min na, i kelen de b'a cɛ dɛ. Sayaqulu alladhina ashraku, Sɔɔni samɔgɔw bɛna fɔ mun ye filankafoya kɛ, law sha'a Allah n'Ala kun y'a kanu, ma ashrakna an kun tɛna filankafoya kɛ, wala aba'una an faw yɛrɛ kun tɛna kɛ, wala harramna min shay. An kun tɛ haramuyali kɛ fosi den kelen na. Kadhalika Ɔ, Ala k'o cogo in de la dɛ. kazzaba alladhina min Ni qablihim mɔgɔw fana ye nkalon tigɛ ma mun kɔn'u ye, hatta dhaqu u ba'sana. taara nɛni kɛ an ka baasi kelen na. O tor'u ka filankafoya in na ka t'u ka kafira na, ko Ala yɛrɛ de y'o latigɛ olu kan. Olu ka kafiriya, ko Ala de y'o latigɛ o kan. Olu ka jahanamadenya, ko Ala de y'o latigɛ o kan. O tora la fana fo saya y'o sɔrɔ a kan. Ala ko wa o kelen tɛ dɛ, mɔgɔ fɔlɔw tɛmɛna u ɲɛfɛ, o fana ye nkalon ɲɔgɔnna tigɛ dɛ. Ala ye min latigɛ, o bɛ Ala ka gundo de la. Ala ma fɔ maa ye o. Hakili dir'e ma de i ka wolomani kɛ, ɲɛ ani nkalon, i k'u woloma ka bɔ ɲɔgɔn na. Ne yɛrɛ b'a dɔn nin tɛ sira ɲuman ye, e tora kan ko Ala de ye o sɛbɛn e ye. E b'a dɔn ko Ala y'o sɛbɛn e ye cogo di? Ala ye min sɛbɛn, o dɔnni bɛ Ala de bolo. E mana fɔra ko Ala yɛrɛ de ye sɛbɛn musiriki ye, Ala de ye fa sɛbɛn musiriki ye, wa aw wolola musiriki ye, a bɛ sa musirikiya in na, i ye nkalon tigɛ dɛ. O Ala ka ko fɔlɔmɔgɔ tɛmɛnen ɲɛfɛ fana, o delila k'a ɲɔgɔn nkalon tigɛ k'a fɔ Ala ye sɛbɛn kafiri ye, Ala ye sɛbɛn musiriki ye. E b'o dɔn cogo di? I bɛ k'i sago de kɛ. Donc ni a fɔra i ye k'a fɔ nin ye sira fila ye, i nana sira fara la, i ni mɔgɔ bɛnna, a ko faamaw bɛ sira kelen kan dɛ, e dun b'a dɔn i ka sɛbɛnw ma dafa, sira kelen o fana bɛ taa, i bɛ jumɛn ta? Basigi bɛ min kan, i b'o de ta dɛ. A fɔra nin sira in ko binkannikɛlaw bɛ yen dɛ, i bɛ sira wɛrɛ ta wa, i b'o sira kelen ta? Ko ni min kɛra, Ala y'o latigɛ ne kan. Latigɛ kiri tɛ kɛ n'o ye dɛ, latigɛ doni bɛ Ala kelen de bolo. N'i ye maa sigilen to ka na fara tulo kɔrɔ, a ko a kɛra de dun, ko Ala de y'a latigɛ. A fana b'i woloma, n'a fana k'i ma law, i bɛ dugukolo minɛ, a b'a fɔ Ala de ye nin fana latigɛ. Wala juguman sara ye juguman de. E ka maa fa ko Ala de y'a latigɛ. Ala y'a latigɛ, o bɛ porokoto wa? Ɔhɔ, Ala y'a latigɛ, komi a sara ka ban, Ala y'a latigɛ. Ɔ, an b'e fana faga, Ala y'o fana latigɛ. O furasi t'o la. Wala maa tɛ juguman kɛ k'i to juguman kan ko Ala de y'a latigɛ, k'e b'o k'i ka dalilu ye. Ala ye min latigɛ, o dalilu bɛ Ala de bolo. Anw t'o o sariya t'an bolo yan, an t'o kiiri yan. Latigɛ bɛ Ala ka dɔnni dɔrɔn na, anw tɛ foyi dɔn o la. N'i ye juguman kɛ, an b'i kiiri ni juguman ye. N'i ye ɲuman kɛ, an b'i jate ɲuman ɲumankɛla ye. O la, Ala ye sira kɛ fila ye k'a bɛɛ ɲɛfɔ. Sira min bɛ kisi kɛ, o ye nin sira in ye. Ala kɔ, ciden kɔ, n'i taara o kan, o ye kisi sira ye. Nka Ala kɔ, kaari kɔ, n'i taara o fɛ, o ye fili sira ye. Ɔ, e ko e y'o fili sira in ta ko Ala yɛrɛ de ye o latigɛ ye. Sabu nin mana kɛ fɛn fɛn sira jugu ye sa, an b'o t'o kan, sabu anw faw n'an mɔkɛw bɛɛ tun b'o de la. I fa ni mɔkɛw bɛɛ tun b'o la, e fana bɛ t'o la, ko Ala y'o latigɛ. Maa tɛ kiiri tigɛ n'o ye dɛ. Ayi, Ala ye ɲuman de jira bɛɛ la. Cidenw cira u kana sira ɲuman de jira mɔgɔ la. N'i tugu ka ban ka taa sira ɲuman fɛ, k'e bɛ to sira juguman in kan, ko hali n'o kɛra tasuma sira ye sa, ko Ala y'o latigɛ ye, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Ala ko nkalon min don, awa, fɔlɔmɔgɔw ye nin nkalon ɲɔgɔnna tigɛ, awa, o fana b'o ka o nkalon in de tigɛ, ko Ala yɛrɛ kiirila anw ka tasuma don na, Ala yɛrɛ kiirila anw ka musirikiya la, anw bɛ to nin de la sago, anw tɛ sira wɛrɛ minɛ. I tɛ tasuma si dɔn, i m'a dɔn dɛ. Tasuma, maa se ka sabali tasuma kan dɛ. Fo dɔ b'a fɔ o da cɛmancɛ la ko hali n'an faw taara tasuma na, k'anw sɔnnen n'o tasuma ye, n'an mɔkɛw taara tasuma na, anw fana sɔnnen n'o tasuma ye. Ee, i ye kuma fɔ i tɛ kɔrɔ dɔn min na. Ala k'an bɛn sawaba ma. قل O de k'a fɔ: هل عندكم من علم Yala dɔnni b'aw yɔrɔ nɔ ye wa? فتخرجوه لنا N'a b'o bɔ an ɲɛ. N'a sɔrɔ dɔnni b'aw bolo n'o ye, a y'a dalilu jira k'a fɔ Ala y'aw sɛbɛn musiriki ye. N tɔgɔ sɛbɛnnen filɛ nin ye Ala ka kitabu kɔnɔ wala ciden ka kuma kɔnɔ, k'a fɔ Ala ye ne da musiriki de. Maa bɛ se k'o dalilu jira? N'i tɛ se k'o dalilu jira, e dun b'a fɔ cogo di ko Ala y'a latigɛ? Ala y'a latigɛ, e b'o dɔn cogo di? O latigɛ bɛ Ala de bolo. N'i banna ka ɲuman sira ɲuman ta, ko Ala ye ta latigɛ ta nɔ dɛ, ayiwa, i tɛmɛ a fɛ dɛ, saya b'i sɔrɔ yen. إن تتبعون A tɛ tugu foyi kɔ إلا الظن ko jigi, n y'a jigi dɔrɔn. Ee, n y'a jigi, an ta ye ɲɛ tiɲɛ de ye o. N y'a jigi, an fana bɛ kisi o. N y'a jigi dɔrɔn. Filankafo dalu t'u bolo dɛ. Tɛ fɛn kɛ k'a fɔ a dalu filɛ nin ye, Ala de kɔ. N'i y'a ye anw b'a kɛ, Ala de kɔ tan nɔ. N'i y'a ye anw b'a kɛ, ciden de kɔ tan. Ayi, n y'a jigi dɔrɔn, n bɛ baara kɛ n'o de ye. وإن أنتم إلا Aw tɛ تخرصون maa si ye f'a bɛ nkalon de tigɛ. قل N'o de k'a fɔ: ولله الحجة البالغة Dalu danna selen, o bɛ Ala de bolo dɛ. فلو شاء N'a kun ye Ala kanu, لهداكم ko n'aw kana أجمعين aw bɛɛ lajɛlen o la, o bɛ Ala ka dɔnni de la. Bɛɛ kanali, Ala m'o o kanu. Ala ye du kɛ fila ye, ɔ, fo baara ka kɛ fila ye dɛ. Dɔ na ɲuman ta ya, dɔ na juguman ta. Ala ye ko boloda boloda cogo de la. Nka k'a fɔ e danna filankafo ye, o dɔnni tɛ maa yɔrɔ dɛ. قل O de k'a fɔ: هلم شهداءكم الذين A nana ka seerew ye, seere minnu يشهدون أن الله حرم mun هذا bɛ seere a ka fɔ Ala ye nin haramiya. A filɛ ka nin bagan qualité minnu haramiya nin ye, bahira, sahiba, wasila, hamu, nin bɛɛ y'aw yɛrɛ ka laada baganw de ye dɛ. N'a y'u haramiya mɔgɔw ma, n'a sɔrɔ seere b'a la, a ye na ni seere in ye. فإن شهدوا Ni hali u seerela dun, فلا تشهد e kana seere معهم ka fara u kan, nkalon don dɛ. ولا تتبع أهواء I الذين kana tugu mɔgɔw ni dɔgɔ kɔ كذبوا minnu ye بآياتنا lakali kɛ n'an kayaw ye, والذين ani maa minnu لا يؤمنون n'u tɛ limaniya بالآخرة lahara, وهم بربهم o de bɛ يعدلون fɛn wɛrɛ kɛɲɛ n'u mari ye dɛ. N'o tɛ, Ala ni foyi tɛ kɛɲɛ, Ala ni foyi tɛ ɲɔgɔn na. Ala de bɛ haramuyali kɛ, fɛn wɛrɛ tɛ haramuyali kɛ dɛ. N'i ko an ka maakɔrɔ de ye nin haramiya, olu de ye nin kɛ an tɛnɛ ye, ayiwa, i y'u bila Ala nɔ na dɛ. قل O de k'a fɔ: تعالوا A ye na أتل ما حرم ربكم عليكم a kana an mari ye fɛn min haramiya aw ma, n k'olu fɔ aw ye. ألا تشركوا به A شيئا kana foyi fara Ala kan. Ala ye filankafɛn haramiya dɛ, a kɔrɔ de a ka fila fara Ala kan wala a ka filanan fara Ala kan. Ala ye o de haramiya. Sabu Abdulahi ibn Mas'ud, Ala ka hinɛ na, ale ko ni man b'a fɛ ka ciden ka sarankanakan mɛn, k'i ka nin aya ninnu lamɛn dɛ, i ka ninnu kalan. Nin aya saba in filɛ da ɲɔgɔn kan, ciden fatutɔ la, a ye sarankanakan min kɛ a ka mantonw ye, n'i b'a fɛ k'o lamɛn, k'i ka nin aya ninnu kalan. Kibaruya minnu b'o kɔnɔ, o de ye sarankanakan ye. Ma n'i bɛ taama, i bɛ sarankanakan kɛ i ka kɔlɛ ye, wala ma ni sigara saya surunyanen i ma, i bɛ sarankanakan min kɛ i ka kɔlɛ ye. Ko n'i b'a fɛ ka ciden ka sarankanakan don, k'i ka nin aya ninnu kalan. وبالوالدين إحسانا Ala ko ayina, awa, amari ye min haramiya man ka kalaw ma, a fɔlɔ ye mun ye? A kana filanan fara Ala kan dɛ, a kana foyi fara Ala kan. Wa ka ɲumanya kɛ ni masa fila ye, bato Ala kɛlɛ ɲumanya. a k'o kɛ ni masa fila ye, ala y'a ladi n'o ye dɛ. ولا تقتلوا أولادكم. Wa kana denw faga fana. من إملاق. Kabini fantanya na jala waati la, o tun bɛ nin kɛ fana. Min den mana caya, u bɛ dɔ faga ka bɔ a denw la, ko nin bɛɛ balo tɛ maa bolo. نحن نرزقكم. Ala ko anw de b'aw garijɛgɛ. وإياهم. Ani den ninnu dɛ. N'ala ye den fɛn fɛn d'i ma, a b'o garijɛgɛ de fara i kun. Ale yɛrɛ tɛ se yɛrɛ kɔrɔ, kuma tɛ denw ni muso. N'i y'a ye kelen bɛ jɔ ni denw ni muso, musow ka musaka ye, wa ala de b'a di dɛ, a t'e bolo. Ko anw de b'aw garijɛgɛ ani den ninnu. ولا تقربوا الفواحش. Ko cɛjugu, a kana surun ɲɔgɔn ma dɛ, i n'a fɔ jɛnɛya, o n'a ɲɔgɔnnaw, a kana surun ɲɔgɔn ma dɛ. ما ظهر منها. Ko cɛjugu mana ba min mana bange a na. وما بطن. Min mana dogo. ولا تقتلوا النفس. A kana ni faga. التي حرم الله. Ala ye ni min fagali haramuya. إلا بالحق. Faga tɛ hakɛ. ذلكم. Ninnu mun filɛ nin ye. وصاكم به. Ala y'aw ladi ni nin de ye. لعلكم A dɔ la تعقلون. Aw na hakili sabu aya ninnu dakurunya awa 10 de b'o kɔnɔ, ɲamarikan 10 de b'o kɔnɔ. Bon, duuru o bɛ nin aya in na, a filɛ k'o de fɔ nin ye: a kana fɛn fara ala kan. A taara aya fɔ ni mɔgɔ ye mun ye? Ko a dɔ la aw na hakili. Ja mɔgɔ mɔgɔ bɛ hakili, o tɛ filankafaya kɛ. Filankafaya ye hakili ntanya baara de. Ala kelen ye dan ka jɔ n'i ka ko bɛɛ, e taara ka taa fɛn wɛrɛ ni o ala in kɛɲɛ, fɛn wɛrɛ min a ma i dan, a t'i dan i yɛrɛ kalama, i ka ɲɛnɛmaya t'a bolo, i ka saya t'a bolo, fɛn t'a bolo k'a las'i ma, a tɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni ka b'i kan, e taara o ni ala kɛɲɛ. Hakilintanya t'o ye. Ha, a t'i kalama yɛrɛ. Ni hakili b'i la, i tɛ sɔn ka filankafaya kɛ ka ala ka hakɛ di danfɛn ma, i tɛ sɔn. Hakilintanya baara dɔn, a tɛ foyi kalama i ka ko la. Filanan ko ka ɲumanya kɛ ni masa fila ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye hakilima ye, o tɛ kɛ masa sɔsɔla ye. Dangaden masa sɔsɔla, hakili t'a fɛ. N'o tɛ, ni hakili bɛ fɛ, n'i miiri la, e masaw de ye e bange k'i lana diɲɛ na, k'i ladɔn kabini fitinin f'i kɔrɔbayara ka na ko dɔn, e bonyana ka janya sa ka ko o la, e bɛ e ye olu k'e filan ye. N'olu ko kelen, e ko tan. Hakilintanya don dɛ. Olu ye fitinin ta, e fana de kan ka olu kɔrɔbalen ta, nka e taara olu k'e filan de ye, han, olu k'e kɛlɛɲa ye, o ye hakilintanya de. Ala ko a y'aw ladi ni nin ye, n'a sɔrɔ n'a bɛ hakili o rɔ. Hakilima, o tɛ kɛ masa sɔsɔla ye. Masa sɔsɔla, n'a sara dɔrɔn, arijana ko t'a la dɛ. Dangaden, han, n'a sara dɔrɔn, tasuma don, tɛ kisi. Wa hakɛ dɔw bɛ yen nɔ, olu tɛ lahara kɔnɔ dɛ, o dɔw bɛ teliya kabini yan nɔ. Masa sɔsɔ, dangadenya, ha, o b'o la. I bɛ a tɔɔrɔ, a tɔɔrɔ kun fɔlɔ ye kabini diɲɛ na, i bɛ taa tɔ caman sɔrɔ i ɲɛ lahara. N'i sara k'i to dangadenya na, i sen tɛ alijana kɔrɔ. Wa ko a kana denw faga fantanya kosɔn. Ni hakili b'aw la, hakili bɛ mɔgɔ mɔgɔ fɛ, i tɛ sɔn k'i den faga. Ne miiri la, n'a sɔrɔ ne fa yɛrɛ kun y'i faga i fitinin, e kun bɛna kɔrɔbaya ka den sɔrɔ wa? Kuma tɛ e k'o faga. Hakilintanya de bɛ bila den faga la. Ɛ, hali mun bɛ jɛnɛya kɛ ka taa jɛnɛya den ninnu faga, hakili b'u fɛ wa? Hakilintanya tɛ. Den ye mun kɛ? E yɛrɛ y'i ka kɛwale jugu kɛ, han, i bɛ taa baga den denyɛrɛnin ma, a m'a min, a m'a bɔn, k'o faga. Han, ne yɛrɛ kun y'i yɛrɛ minɛ, den kun na sɔrɔ wa? E nɛgɛ y'i kɛɲɛ, e ye walejugu kɛ, den nana, ɔ, e tila ka den faga, ma kɛ kojugu, kojuguba fila ye sa. Han, i ye jɛnɛya kɛ, o ye kojugu ye. I taara maafa kɛ, o kɛra kojugu, kojugu ye, juguman, jugumanba de ye o ye. Sabu n'i ye maa kelen faga, ni kelen n'i y'o faga, ala b'i kiiri lahara don na komi i ye diɲɛ bɛɛ faga. Sabu diɲɛ bɛ wara nin kelen de la. Hakilintanya de b'a to maa bɛ i woloden fa. A ko tugun, a kana surunya ko cɛjugu la, n'o ye jɛnɛya n'a ɲɔgɔnnaw ye, min mana bange na ni min dɔgɔra. Jɛnɛya Ko cɛjugu don k'i kana surunya na yɛrɛ, kuma tɛ k'a kɛ. Hakilintan de bɛ jɛnɛya kɛ, n'o tɛ ni hakili b'i fɛ, i tɛ sɔn ka jɛnɛya kɛ. Sabu n'i miirila e bɛ taa jɛnɛya kɛ walimuso min nɔfɛ, maa wɛrɛ ka n'a kɛ e muso nɔfɛ, o bɛ bɛn i ma wa? A tɛ bɛn i ma. Maa wɛrɛ ka n'a kɛ e denmuso nɔfɛ, o bɛ bɛn e ma cogo di? O tɛ bɛn e ma. E de bɛ taa kɛ dɔ denmuso nɔfɛ. Ciden tile la, sallallahu alaihi wasallam, cɛ dɔ nana ka na ciden sigilen sɔrɔ jama na misiri la, k'ale nana sira ɲini ciden fɛ, ko ciden ka diɲɛ ale ye jɛnɛya la, k'ale tɛ se ka jɛnɛya dabila, k'ale ka musoko ka bon, ko ciden ka o sira di ale kelen ma. Ɛɛ, ciden ko, e ko cogo di? A seginna a kan. A ciden ko, i gɛrɛ na ta na yan. Ka surunyana ciden na ni ni sigi fɔ ciden kɔrɔ. E ko cogo di? I ka sira di ne ma, ne ka to ka jɛnɛya kɛ. Awa, ne tɛ se ka, awa, diɲɛ o kɔ. Bon, ciden ko, n b'i ɲininka. Sallallahu alaihi wasallam, ciden kama ko, n b'i ɲininka. A ko, yala mɔgɔ ka jɛnɛya kɛ e ba nɔfɛ, a ka di ye wa? Ii, ko man d'ale ye, k'ale tɛ sɔn o ma. Ɔ, k'e bɛ taa kɛ min nɔfɛ, o tɛ dɔ ba de dɛ. Mɔgɔ ka jɛnɛya kɛ e yɛrɛ denmuso nɔfɛ, o bɛ bɛn e ma? A ko ayi, k'o tɛ bɛn ale ma. Ɔ, e bɛ taa kɛ min nɔfɛ, k'o fana ye dɔ denmuso de. Mɔgɔ ka jɛnɛya kɛ e tɛnɛmuso nɔfɛ, o bɛ bɛn e ma? Aa, k'o tɛ bɛn ale ma. Ɔ, e bɛ taa kɛ min nɔfɛ, k'o fana ye dɔ tɛnɛmuso de. Ɔ, ciden sɔrɔla k'a gosi a disi la ka Ala k'a kari. Ciden duwawu k'a ye. O la, ni i bɛ miiri, ni hakili b'i la, i tɛ sɔn ka jɛnɛya kɛ. Sabu e yɛrɛ tɛ sɔn maa ka fɛn min kɛ i yɛrɛ ka mɔgɔ la, mun ne bɛ taa kɛ wali mɔgɔ la? E tɛ sɔn maa ka se muso ma, i tɛ sɔn maa ka se denmuso ma, i tɛ sɔn maa ka se ba ma. Ɔ, mun ne bɛ taa kɛ wali baw fɛ, wali musow fɛ, wali denmusow fɛ? Aa, hakilintanya dɔ dɛ. Wa Ala ko a y'aw ladi nin ye, n'a sɔrɔ ni aw bɛ hakili. Maa faga fana, hakilintanya de b'i bila la. N'o tɛ, ni maa y'i yɛrɛ faga, tɛ bɛn i ma. Mun ne bɛ maa wɛrɛ faga? Han, n b'i faga sisan, fɛn tɛ bɔ a la. Ɛ, fɛn kɔni bɛ bɔ a la. Kana faga dɛ. Hakilintanya de b'i bila maa fa la. Ni maa ye faga, tɛ bɛn i ma. Mun ne bɛ wali maa fa? Wa Ala ko nin kaɲa duuru in, nin fɛn duuru in, a y'aw ladi ni nin ye, n'a sɔrɔ n'a bɛ hakili, a k'a dabila. Nin ye duuru ye, a tɔ ye, a tɔ ye, awa, duuru wɛrɛ. Wala taqrabu mal al-yatim. A kana surunya yatimaden ka nafolo la dɛ. Ka surunya ni dunni ye, ka surunya na k'a tiɲɛ, n b'o de kan. N'o tɛ, ka surunya na k'a dilan, baasi t'o la dɛ. Illa billati. Fo surunya cogo min hiya ahsanu. N'o de ka ɲi, o de filɛ, ka surunya na k'a ladon, k'a dilan. Hatta yablugha ashuddahu. Fo a ka taa se a ka fɔnɔkɛya ma. Yatimaden ka nafolo, a b'a dilan a ye de fo a ka taa balikuya. N'a balikuyara, a kɛkuyara, a bɛ se ka nafolo baara, fana bɛ sɔrɔ k'a d'a ma. Wa awful kayla. A ka mure sumani dafa. Wal mizana. Ani ja peseli, a ka pese ni tilemantiya ye. La nukallifu nafsan. An tɛ ni si forcé. Illa wusaha. K'a seko damayira. Wa idha qultum. N'a kumana fana yɛrɛ. Fa'dilu. Aw ka tilen. Walau kana dha qurba. Hali n'a kɛra baden suru de ye, ka tilen. Wa bi ahdi llahi awfu. A ye dafali kɛ n'Ala ka layidu ye. Dhalikum. O kan ninnu. Wasaakum bi. Ala y'aw ladi n'o de ye dɛ. La'allakum tadhakkarun. O dɔ la, aw na miiri. Ɔ, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ miiri nin fɛn naani fana, i tɛ sɔn k'o kɛ. Ala ko a y'a ladi ni fɛn naani min ye, a kana surunya yatimaden ka nafolo la. Ɛ, e balima sara k'a den misɛnmaninw to i bolo. Ɔ, e ko i k'a dun joona yanni denw ka kɔrɔbaya. N'u kɔrɔbayara dɔrɔn, u bɛ e bolo kɔngɔ ka bɔ wari la, nafolo in na. Ala ko i tɛ miiri de. N'o tɛ, n'i miirila k'a fɔ n'a sɔrɔ e dɔgɔkɛ in fɔlɔ de kun sara, ɛ, ne fɔlɔ kun sara i dɔgɔkɛ in ye, ko a fana ye i ka nafolo bɛɛ dun ka na fɔ i denw ye k'a ma fɛn tɔ, o kun bɛ bɛn i ma wa? O tɛ bɛn i ma. O ne tɛ bɛn i ma. Mun ne bɛ walita don? Aa, ne yɛrɛ de kun sara, maa wɛrɛ ka i ka nafolo in bɛɛ dun k'a ban, k'i ka tiɲɛ in bɛɛ dun k'a ban, i denw kɔrɔbayalen k'a fɔ a fa ma fɛn tɔ. Aa, kabini a fa sara, ne yɛrɛ de jɔlen don n'a ka musaka bɛɛ. Ni maa y'o kɛ la, o tɛ bɛn ma. Mun ne bɛ kɛ waliyatimadenw na k'u ka nafolo dun, k'u bolongolonya? N'u kɔrɔbayara minɛ k'a fa ma fɛn to, miiri miiri miiriyabaliya, o de bɛ bila o la. A ko fana ko sumanimure a k'a dafa, peseli jaw a k'o dafa, kana mure tigɛ maa bolo, kana kilo tigɛ mɔgɔ bolo. Miiriyantanya de bɛ bila o fana na. Tan ni mɔgɔ y'a tigɛ e kun, a tɛ bɛn i ma. E mun na e b'a tigɛ mɔgɔ kun? E bɛ taa 100 kilo bɔrɛ san, u bɛ 90 kilo d'i ma, kilo 90 k'o ye 100 kilo ye. E talen, e y'a bila basigi la, a ma dafa, i y'a sɔrɔ kilo 10 bɛɛ b'a jɛ. A bɛ bɛn i ma wa? Tɛ bɛn i ma. Nka min tɛ bɛn i ma, kan'o kɛ i ɲɔgɔn wɛrɛ la. Sukaro kilo, e y'a san ko kilo don, e taalen i y'a bila basigi la, i y'a sɔrɔ a tɛ kilo bɔ. Nɔnɔ kilo, i y'a san, i taara bila basigi la, i y'a sɔrɔ a t'a bɔ. Wa ninnu bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka sanji dɛsɛ nati jamana kɔnɔ. Kilo dafabaliya ani mure dafabaliya, ko Ala y'a ladi n'o ye, n'a sɔrɔ n'a bɛ tasi, miiribaliya de bɛ bila o la. Ɔ, n'i miirila k'a fɔ ni maa y'a kɛ ne yɛrɛ la, a tɛ bɛn ma, i fana t'o kɛ maa wɛrɛ la. A ko cogo dɔ fana, sabu mure sumani ani kilo peseli a ka gɛlɛn. A bɛ se ka kɛ i bɛ kilo kelen san, kilo kelen suma sisan, mure kelen suma k'a tɔn, ka mure filanan suma k'a tɔn, i b'a sɔrɔ kisɛ damadɔ bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. Nka o tɛ seko ye, Ala t'i minɛ n'o ye. N bɛ kilo pese ka a tɔn, ka kilo wɛrɛ pese k'a tɔn, kisɛ damadɔ bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ, e ka dɔn t'o la, Ala t'i minɛ n'o ye. Nka ka dabɔ a kama k'a tigɛ, kuma bɛ o de nɔfɛ. N'i b'a suma ka na i yɛrɛ ma, o suma cogo ani b'a suma ka taa maa wɛrɛ ma, o tɛ kelen. N'i bɛ peseli kɛ, i ka fɛn bɛ don yɔrɔ min na, i b'o de girinya. Poids yɔrɔ tɛ girinya dɛ, wala k'a fɔ i b'a bɛɛ kɛ nɛti nɛti ye, ayi. Sisan nɔ, ni poids ni nɔnɔ kɛɲɛna ɲɔgɔn ma, o kɔrɔ de ko kilo dafara. N'a ni sukaro kɛɲɛna ɲɔgɔn ma, o kɔrɔ de ko kilo dafara. Ɔhɔ, kɔrɔ y'o ye. Nka e de ka n'i ka sumani cogo kɛ ten, e bɛ poids de yɛlɛ sanfɛ. Nɔnɔ donna yɔrɔ min na, o ka suli. Sukaro donna yɔrɔ min na, waati bɛɛ o ka suli. Wala ciden sallallahu alaihi wasallam, a nana sumanikɛla sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, a bɛ sanni kɛ yen nɔ. Sumanikɛla bɛ k'a suma min kɛ, a k'a suma k'a girinya de. N'i k'i ka kisi, e bɛ sukaro dɔ fan minɛ, i b'o yen de girinya. I bɛ nɔnɔ dɔ fan minɛ, i b'o yen de girinya. N'i ye k'i b'a ni poids kɛɲɛ dɔrɔn, a dɔ la a bɛ dɛsɛ i bolo. N'a dun dɛsɛra i bolo dɔrɔn, sini bɛɛ o bɛna i ka hakɛ ɲini fɛ. E de ye nɔnɔ in pɛsɛ, garamu kelen kelen ye fɛn fɛn ta jɛ, sini maa si tɛ yafa i ma, a bɛɛ bɛna a ka garamu kelen kelen nɔfɛ. Garamu fila fila ye min ta jɛ, a bɛɛ bɛna i nɔfɛ. E ka patɔrɔn ye ta sukaro pɛsɛ kama. Bon, sukaro bɔrɛ kilo 50 de sɛbɛnnen b'a kan. Bon, ne y'a pɛsɛ, n'a kɛra 49 ye, patɔrɔn bɛ mankan ci la k'i tɛ se pɛsɛli la. O tɛ. Ɔ, n'i y'a suma k'a bɛn 50 ma, kuma t'o la, o de b'a kan. N'a kɛra 51 ye, o ka di patɔrɔn ye. N'a kɛra 52 ye, o ka di patɔrɔn ye. A n'e tɛ kelen o b'a fɔ k'e bɛ se pɛsɛli la, a t'e bila fana. Nka min b'a pɛsɛ, n'o ta bɛ taa dɛsɛ kelen fila, ale ka tɔnɔ tɛ tɛmɛ kilo kelen kilo fila sɔngɔ kan. Ne bɛ k'a pɛsɛ, a bɛ dɛsɛ bolo kilo kelen ni kilo fila, a bɛ gɛn ka bɔ baara la. O la, e fana bɛ a pɛsɛ k'a dɛsɛ walasa i ka to baara la. A patɔrɔn b'a fɔ e bɛ se pɛsɛli la dɛ. I mana pɛsɛ siɲɛ o siɲɛ, kilo kelen bɛ yɛlɛ a kan, fila bɛ yɛlɛ a kan, o de ka di patɔrɔn ye. Wa i bɛ ka pɛsɛ ka garamu kelen kelen ni garamu fila fila min tigɛ mɔgɔ bolo dɛ, i seginna ye dɛ, lahara don na, awa, bɛɛ bɛ taa ta minɛ i fɛ. Sabu diɲɛ kɔnɔ yafa bɛ yan nɔ dɛ, lahara yafa tɛ yen dɛ. N'i y'a kɛ min na dɔrɔn, a ka baara ɲuman de bɛ ta ka d'a ma. Ra pɛsɛli o cogo ka gɛlɛn, f'i k'i janto pɛsɛli la, a ka dafa. Wa Ala ko fana, n'a bɛ kuma, a ka tilen ka tiɲɛ fɔ, hali n'a bɛ baden surun ni maa de cɛ. Ka fɔ ne balima dɔ n b'a dɛmɛ, Ɛ ni e balima dɛmɛ, i b'a dɛmɛ min kan, o fana tɛ dɔ balima de ye. A miiriyabaliya de bɛ bila o la. N'o tɛ, ni miiri la k'a fɔ ni sɔrɔ dɔ in fana tun ye dɔ de balima ye, k'o y'o dɛmɛ e ta kan, o tun tɛ bɛn i ma. I fana kana i balima dɛmɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a bolo, ka wali tiɲɛ tiɲɛ n'o ye ko e balima don. Wa hali ni baden suru don, k'i ka tiɲɛ fɔ. Ala y'aw ladi nin de, n'a sɔrɔ n'a bɛ taasi, n'a bɛ miiri. وأن هذا صراطي مستقيما. A tanna o de filɛ nin ye, k'a k'a dɔn nin de ye ne ka sira ye, sira tilenlen. فاتبعوه. Wa a ye tugu o kɔ, Ala kɔ, ciden kɔ, sira tilenlen don, jɛngɛ t'a la, dibi t'a la, gongorun t'a la, fara t'a la, a su n'a tile bɛɛ kelen, siraba kelen don, Ala kɔ, ciden kɔ, o bɛ taa ni ye fo alijana kɔnɔ. ولا تتبعوا السبل. A kana tugu sira misɛnninw kɔ dɛ. فتفرق بكم عن سبيله. N'u bɛ taa fara n'aw ye ka bɔ Ala ka sira ma. ذلكم وصاكم به. Nin de ye fɛn ye n'Ala y'a ladi n'a ye. لعلكم A تتقون. dɔ la, aw na kɛra siraba ye. Nin bɛ siran Ala ye fana, i bɛ tugu Ala ka sira kɔ. Aa, Ala y'a ladi ni min ye, o de ye nin ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ siran Ala ɲɛ, e tɛ sira fila taama dɛ, sira kelen, Ala ko, ciden ko, a banna. Aa, ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, a y'a aya in kalan min kɛ, a y'a bolonkɔni da dugu ma ka tɛrɛnjanba dɔ tigɛ k'a tilen, ka sɔrɔ ka tɛrɛmisɛnninw tigɛ a kɛrɛfɛlaw la. A ko o ma, an ɲɛ bɛ nin tɛrɛ tilennen na wa? Wa nin de ye Ala ka sira ye, jɛngɛn t'a la, Ala ko, ciden ko. N'i ka diinɛ ko ye, a banna, fili t'o la dɛ. O b'i lase Ala ma, o b'i lase alijana ma. Nka k'a ɲɛ bɛ tɛrɛmisɛn minnu na, n'olu farafaralen don ka taa kini ni numa, a ko sɛtanɛ ka welelikɛla bɛ o sira in bɛɛ kelen kelen da la, sira misɛnw, a kana taa fɛ dɛ. Kari ka sira, kari ka sira, kari yɛrɛ ka sira, a ko sɛtanɛ ka welelikɛlaw don, a si tɛ kisi sira ye. N'u y'i nɛgɛ ko silamɛya taabolo caman ye k'a bɛɛ bɛ taa Ala fɛ yen, a si tɛ taa Ala fɛ yen. Sira kelen de bɛ taa Ala fɛ yen, Ala ta ni ciden ta, o ɲini ka baara kɛ n'o ye, i bɛ kisi. Nka mɔgɔ tɔgɔ bɛ sira o sira kan, a bɛɛ fili sira. Kari ka sira, kari ka sira, ha, arijana sira teli, arijana ka sira tɛ, arijana sira teli tɛ dɛ, tasuma sira teli don. I donna la dɔrɔn, a bɛ taa ne tasuma na, arijana kuma t'a la. Ha, o la, Ala y'a ladi ni min ye, nin fɛn ta in, n'i b'a fɛ ka ciden ka sarankanakan mɛn, k'i ka ninnu nin aya saba, y'i ka ninnu kalan. Abdulayi bin Mas'ud ko ten nɔ, mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ siran Ala ɲɛ fana, e tɛ sɔn ka sira wɛrɛ ta. Ala ye sirabaliya de b'a tɔ i bɛ maa wɛrɛ ka sira fisaya Ala ta ye, i bɛ maa wɛrɛ ka sira fisaya ciden ta ye. Aa, Ala ta, ciden ta, i wasa dɔ la. Ala kelen de y'i dan, ciden kelen de cir'i ma, i b'o bila ko maa wɛrɛ jumɛn ka siran ɛ? N'a kɛra maa ɲuman ye, a ka ɲi ka tɛmɛ ciden kan wa? Mun ne bɛ ciden ka sira bila ale ye? Ale tɛ ciden ye, a tɔgɔ tɛ Ala ka kumakan na, a tɛ, a tɔgɔ tɛ ciden ka kumakan na. Han, n'a ɲɛna, a ɲɛna a yɛrɛ ye kɛ, o k'a to i bɛ ciden ta bila ko i bɛ tugu ale kɔ, ko sabu a ka ɲi. Nin kabako ye dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Naam. ثم آت ذلكم وصاكم به. A fɔra o, Ala y'aw ladi n'o de. لعلكم تتقون. O dɔ la, n'a tɛ Ala ye siranyɛbaw ye. ثم آتينا موسى الكتاب. Ala k'o kɔfɛ, an ye kitabu di Musa ma. تماما. A dafalen. على الذي أحسن. Kɛcogo ka min ka ɲi. وتفصيلا. Ani faranfasiya la. لكل شيء. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye. وهدى. Ani kana. ورحمة. Ani hinɛ. لعلهم بلقاء ربهم O dɔ la, يؤمنون. u na kɛ limanɛbaw ye n'u mari ka bɛn ɲɔgɔn ye. وهذا كتاب. Wa nin fana ye kitabu de ye. أنزلناه. N'an y'a jigin, n'o ye kuranɛ ye. مبارك. Barika fɛn don. A ye tugu فاتبعوه. kuranɛ kɔ dɛ. واتقوا. A ka siran Ala ye. لعلكم O dɔ la, ترحمون. aw na hinɛ. أن تقولوا Kuranɛ dira aw yɛrɛ ma, mun kosɔn kana na taa fɔ إنما أنزل الكتاب ko kitabu jiginna على طائفتين من jama قبلنا fila de kan ka kɔn anw ɲɛ, n'o ye yahudiyaw ni nazara ye. Awa, mun kosɔn aw silamɛw kana na taa fɔ lahara don na k'anw ma kitabu sɔrɔ? Kitabu dira yahudiyaw ni nazaraw de ma ka kɔn anw ɲɛ. وإن كنا Wa in kɔnna ɲɛ, an كنا kun kɛra عن دراستهم لغافلين. ɲinɛbaw ye ka b'u ka kalan ma. An kun tɛ yahudiya kalan dɔn, an kun tɛ nazara kalan dɔn. N'i kun ye kitabu jigin an fana kan, an kun na kana dɛ. أو تقولوا Wala aw kana na taa fɔ لو أن أنزل علينا الكتاب n'a sɔrɔ ni kitabu kun jiginna anw ciden mantɔnw kan, لكنا أهدى منهم. an kun na kana ka tɛmɛ yahudiyaw ni nasaraw kan dɛ. فقد جاءكم بينة O Ala ko kuma banna dɛ, dalu bangenen filɛ ka na aw ma nin من kaba ربكم mari yɔrɔ وهدى ani kana ورحمة. ani hinɛ. فمن أظلم Maa si ka tɔɲɔni ma bɔn ممن كذب ka بآيات tɛmɛ maa kan بآيات maa min الله nakali kɛ n'Ala ka ayaw ye وصدف عنها. ni ka jɛngɛ ka bɔ Ala ka sira ma. سنجزي الذين Sɔɔni san bɛna mɔgɔw sara يصدفون عن mɔgɔw bɛ آياتنا miile ka jɛngɛ ka bɔ an ka kabakow ma. سوء An العذاب bɛn'u sara jangata la juguman na dɛ بما كانوا ni fɛn يصدفون. sabu ye u tun bɛ jɛngɛ min kɛ ka bɔ Ala ka sira ma. هل ينظرون Yala olu bɛ mun makɔnɔ? O tɛ foyi makɔnɔ إلا أن تأتيهم fo الملائكة malikaw kan'u ma dɛ أو يأتي ربك wala i mari kana أو يأتي بعض آيات ربك. Wala ka i mari ka kabako dɔw kana dɛ. Filankafo kafiru b'u ka kana gɛlɛya in na, b'u ka bamanciya in na, u tɛ tuubi, u tɛ sago kɔ. Ala ko bɛ ka mun ka mun makɔnɔ dɛ? U tɛ foyi makɔnɔ fo malikaw kana u ni minɛ. O don na, u bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ja an tun bɛ nkalon na. Ko i bɛ nimisa, i tɛna sira sɔrɔ ka segin. O tɛ foyi makɔnɔ fo malika nali, saya malika de ko don, wala i mari ka nali lahara don na. Ala yɛrɛ bɛna ka na kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ k'o de kɔnɔ. Wala Ala ka kabako dɔw kana taw ni diɲɛ laban mana se, kabako 10 bɛ na. O kabako 10 in, a fɔlɔ ye tile bɔli ye tilebi fɛ. Ni tile bɔra tilebi fɛ dɔrɔn, o ye tubi da sɔgɔlen ye. O bɛ nimisa, o tɛ se ka tubi tugun. Hali n'o tubira, i ka tubi tɛ minɛ. Kabako 10 bɛ na diɲɛ laban na. O bɛ a fɔlɔ bɛ na ka na bɔ tubi da sɔgɔ, n'o ye tile bɔli ye tilebi fɛ. Isa jiginni fana, o ye awa a dɔ ye. Nabila Isa a balolen de yɛlɛla ka taa sanfɛ. O diɲɛ laban mana se, ciden y'a jira k'a fɔ a bɛ jigin, a bɛ jigin ka na mɔgɔw wele ka taa silamɛya ma. Sisi dɔ bɛ bɔ awa adini fan fɛ, o bɛ diɲɛ bɛɛ labɔ. Bagan dɔ bɛ bɔ, bagan in bɛ komi misi cogo, kɛrɛ b'a la, a bɛ kuma mɔgɔw nɔfɛ, a bɛ silamɛ dɔn, a bɛ kafiri dɔn. N'a ye silamɛ ye, a b'o jira nin ye silamɛ ye. Kafiri, a bɛ bolo kɔ k'a b'a to, a b'i gɛnɛ koyi, i b'i sen fa, n'o tɛ a b'i to. A bɛ silamɛ dɔn, a bɛ kuma mɔgɔw nɔfɛ. Dugukolo tunu dɔ bɛna kɛ awa diɲɛ kɔrɔn fɛ, dɔ bɛna kɛ diɲɛ tilebi la, dɔ bɛna kɛ arabu ka gun kan. Ninnu bɛɛ kabako 10 ye dɔ de. Yajuju ani Majuju, olu ye kafiri, hadamaden kafiri dɔw ye, u bɛna bɔ, u bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo la kosɛbɛ. Ninnu bɛɛ ye kabako ye, kabako minnu bɛna bɔ diɲɛ laban na. O la, Ala ko ni maa min filɛ filankafoya la nin ye, wala min filɛ kafiriya la nin ye, n'u banna ka tuubi, u bɛ fɛn saba dɔrɔn de kɔnɔ: saya malika kan'u sɔrɔ a la k'u faga, k'u ka tile jahanama tasuma ma, wala kelen, lahara don na, Ala kana kiiri tigɛ k'o bila ka taa tasuma na, wala i mari ka kabako dɔ ka na, n'o ye tubi sɔgɔli kabako ye. I bɛ tubi joona dɛ, yanni tubi ka da sɔgɔ. Ni tile bɔra tilebi fɛ dɔrɔn, tubi da sɔgɔra. Ala tɛ maa ka tubi minɛ o kɔfɛ dɛ. يوم يأتي بعض آيات ربك Don min na ni mari ka kabako dɔ bɛ na لا ينفع نفسا إيمانها ni si ka limaniya t'a nafa o don na dɛ. لم تكن آمنت N'o to من ni kuma قبل limaniya ka ko o kabako in kelen ye أو كسبت في إيمانها wala خيرا. n'a sɔrɔ ni min ma hɛrɛ kɛ a ka limaniya na. قل انتظروا O de k'a fɔ e ma kɔnɔni kɛ إنا منتظرون. An yɛrɛ ye ma kɔnɔnibaa ye ka fara aw kan. إن الذين فرقوا دينهم Ala ko maa minnu y'u ka diinɛ fara fara وكانوا شيعا ni ka kɛ wa tilayɔrɔ tilayɔrɔ caman ye لست منهم في e شيء ciden tɛ foyi la olu la dɛ. Ah, diinɛ ye taabolo kelen de, Ala ko ciden ko, nka maa min nana k'u ka diinɛ fara fara, awa i n'u tɛ sira kelen na dɛ. إنما أمرهم إلى الله Olu ka ko bɛ ka taa Ala de ma dɛ. Summa Ni diinɛ yunab- fara fara k'a sira caya, anw ta, ninnu ta, kariw ta, a olu ta. Ah, diinɛ tɛ nin nin tɛ diinɛ, ninnu bɛɛ tɛ diinɛ ye o. Diinɛ ye sira kelen pe de, Ala ta ni ciden ta, o ye sira kelen de. A banna. Anw ta taara, olu ta taara, kariw yɛrɛ ta taara. Ah, diinɛ ye sira kelen pe de, Ala ko ciden ko. Ala ko maa minnu ye diinɛ fara fara k'a kɛ sira caman ye, ninnu ta, anw ta, olu ta, awa ko e ciden tɛ, i n'u tɛ sira kelen na dɛ. Ah, i ka maa t'u ye. Ciden y'o de fɔ hadisa la sallallahu alaihi wa sallam ko yahudiyaw u y'u ka diinɛ tila k'a kɛ bolofara 71 ye, nanzaraw fana nana u ta tila k'a kɛ tilayɔrɔ 72, ko silami ale ka silami silamɛmantɔw fana, u fana bɛn'u ka silamɛya in tila fo k'a kɛ 73. Nka ciden ko tilayɔrɔ caman in k'a bɛɛ bɛ taa tasuma na fo sira kelen, a si tɛ kisi. U ye ciden ɲininka sallallahu alaihi wa sallam k'o sira kelen ye jumɛn ye? A ko ale n'a ka sabaw bɛ sira min kan. N'i bɛ baara baara kɛ, ciden n'a ka sabaw y'a kɛ cogo di, olu y'a kɛ cogo min na, i ta kɛ ten, i bɛ kisi. Nka ka batu kɛ ni sira ye, sira min Ala m'a fɔ, ciden m'a fɔ, ciden m'a kɛ, a ma sɔn n'a ye, a to yen, fili sira don, a tɛ mɔgɔ kisi dɛ. Han, k'a fɔ ayi, ni ciden m'a kɛ, anw yɛrɛ b'a dɔn ciden m'a kɛ, nka juguman tɛ, baasi tɛ, baasi tɛ. Ciden taara ka diinɛ dafalen de to, nin dun ye kura de ye ka don a la. Ciden ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye baara kɛ ni fɛn ye k'a sɔrɔ ale ka ɲamarikan t'a ma, k'i ka baara bɛ segin i ma. Ɔrɛ, a bɛ ɲɛ cogo di? Bidiya a dɔnyɔrɔ tɛ diinɛ na dɛ. Han, hali n'a kɛbaa cayara, kan'a kɛ, kan'i sen don a la dɛ. Ni dalu t'a la kaban, ciden m'a fɔ, a m'a kɛ, a ma sɔn n'a ye, a to yen, kan'a kɛ, kan'i yɛrɛ sɛgɛn dɛ, i tɛ sara sɔrɔ a la sini. Fili sira don, fili don, n'i ma fara a la, a b'i lase tasuma de ma dɛ. ثم ينبئهم O kɔfɛ Ala b'o kibaruya بما كانوا ni يفعلون. fɛn ye o tuma min baara. من جاء بالحسنة Ni maa min nana ni ɲuman ye, فله عشر أمثالها. a ɲɔgɔn 10 b'i ye ɲuman na dɛ. N'i ye ɲuman kelen kɛ, Ala b'a sara a ɲɔgɔn ɲuman 10 de la dɛ. ومن جاء Nka ni بالسيئة maa min nana ni juguman kelen ye, فلا يجزى o tɛ sara إلا f'a مثلها ɲɔgɔn juguman. وهم لا Wa يظلمون. jɔnw tɛ tɔɲɛ lahara don na dɛ. قل N'ale k'a fɔ إنني هداني ربي ne mari ye n kana إلى صراط ka taa sira مستقيم ma n'o tilalen don, دينا قيما diinɛ tilalen, ملة إبراهيم Ibrahima ka حنيفا diinɛ, Ibrahima ka taabolo, diinɛ min lalen don dɛ, ale Wala- jɛngɛnen don ka bɔ diinɛ jugu bɛɛ la. وما كان من المشركين. Ibrahima kun tɛ filankafo ye dɛ. قل N'ale k'a fɔ إن ne ka صلاتي sali ani ka ونسكي kantigɛli ani ka ومحياي ɲɛnamaya ani ka ومماتي saya لله a رب bɛɛ bɛ Ala de, العالمين. danfɛnw tigi dɛ. Ah, ne bɛ sali Ala de ye, wa n bɛ kantigɛli kɛ Ala de ye. I bɛ sali Ala kelen ye cogo min na, i ka kantigɛli ka kɛ Ala kelen ye ten, i ka weleli ka kɛ Ala kelen ye ten, i ka jigi dɔn Ala kelen, i ka jigi sɛmɛ Ala kelen, i ka dafale Ala kelen, wa o de ye Ala kelenmantiya ye. Nka ka batu tila, dɔw bɛ kɛ Ala ye, dɔw bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye, o de ye filankafoya ye. لا شريك له. Jɛɲɔgɔn tɛ Ala ye. وبذلك أمرت Wa ne ɲamaruyara n'o de ye dɛ. وأنا أول المسلمين. Ne de ye nin mɔntɔ islami fɔlɔ ye. قل Ne ne ka fɔ أغير الله أبغي ربا yala ne ka Ala tana ɲini k'o kɛ ma ye wa? وهو رب كل شيء. Parce que ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye. ولا تكسب كل نفس Ni si tɛ kɛwale jugu kɛ إلا k'i عليها. b'a k'i yɛrɛ de la dɛ. N'i ye juguman kɛ, kana miiri k'i b'a kɛ maa na dɛ, i bɛ k'a k'i yɛrɛ de la dɛ. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Jurumutala tɛ tale kɛ i tana ka jurumu na. Mɔgɔ mɔgɔ ye kojugu kɛ, i y'a kɛ i yɛrɛ de la. Lahara don na, maa tɛ maa ka jurumu ta dɛ. Ni maa min y'i nɛgɛ ko a kɛ, ne bɛ n kun don a kɔrɔ lahara. Han, n'a kɛra min ye, ne bɛ n kun don a kɔrɔ, kan'a kɛ dɛ. Lahara don na, maa tɛ maa ka jurumu ta dɛ. ثم إلى ربكم مرجعكم. O kɔfɛ, a ka segin yɔrɔ bi ka taa mari ma. فينبئكم A b'a kibaruya بما كنتم فيه ni تختلفون. fɛn ye a tun bɛ min ɲɔgɔn fɔɲɛ min na dɛ. وهو الذي Ala ye masa ye جعلكم خلائف n'o الأرض y'a ko ye dugukolo fɔɲɛbaw ye, ورفع بعضكم فوق بعض ka a dɔ daraja kɔrɔta dɔ sanna dɛ. Aw fɔra a faw kɔ, a faw kɔra, olu fɔra a mɔkɛw kɔ, wa a denw fana bɛna fɔ aw kɔ dɛ. Wa Ala de y'aw kɛ dugukolo fɔɲɛbaw ye ni k'a dɔw kɔrɔ daraja ta dɔw sanna dɛ. درجات K'a kɔrɔta ɲɔgɔn sanna daraja caman na. ليبلوكم Mun kosɔn n'aw jarabi فيما fɛn na آتاكم. a ye min d'aw ma dɛ. Aa, ni min kɛra sɔrɔbaatɔ ye kaban, o b'a kaman kɔrɔta tɔw sanna. O hakili la ko ale ka fisa mɔgɔ tɔw ye. Aa, o b'ale ɲɛna ko Ala y'ale fɔlɔ de dan, o la ka sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw dan, hali a tɛ kɔfilɛ la wa. إن, A ma kɛ o kama dɛ. إن ربك I ka dɔn i mari سريع العقاب a ka jankata ka teli. وإنه I ka dɔn i mari لغفور رحيم. jurumu sutura masa dɔ, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa dɔ.